bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, baroux, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier nin sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ, aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la, sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la. Mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka kɛ yɔrɔw la. Dumuni lak'i ka sanuma u bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw fɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka juma su in na k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye janvier kalo tile 23 san 2024 kadolokaw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u n'u ka marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye k'u ni su bi su in na ani maa min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Modibo Mawo Makalu ye AES ka sɔrɔko AES ka bolodacogo ani AES yɛrɛ a lakana bɛna sigi cogo di wolomasiri tabaw ka san 64 an b'an da don o la nka bamananw ko dugubila ka fisa laada wuli ye Bakari k'an b'a fo n'o o ye Glace ye Bakari Sangare Laurent Jakite k'ale fana fo Ablaye Jabate polisiw ka fanfɛla la Sanogo ale ni Kalifa Seku Traoré ka taa se Mamadu Sumuni Mamadu Nama Keta Tunkara an b'a fana fo ka Maraka Samake fo min ye Bajaji Aydara ye ale an ka Zavia Imami ye k'an b'a fo Savana Kone ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Binem Dolo Kanadakaw fɛ Badabada Binem k'an b'a fo Tonton Raoul an ka foli bɛ s'a ma Faustin Sila min ye Ali Badara Kone ale huissier de justice ye Musafa Jawara Jawus Création Arigo Saki Sofa Ibrahim ka taa se Moribo Gino ma Musa Kan PAJ su ka dangele k'an ka foli bɛ s'a ma n yɛrɛ balimakɛ n'o ye Sadio Kulubali ye ka bɔ Timini an b'a fo Kayato Kulubali n'ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la Fanta Dumbuya o ye école karamɔgɔ ye Kayi Kaso Petitini Ajibari k'an b'a fo ka Nun Dumbuya n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Montréalkaw fɛ yen Azmirte Keita k'an b'a fo Yaya Fofana n'a ka denbaya bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Torokɔrɔbugukaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ Julio kɔ Kati min ye Nantumɛlakaw ka denbaya maaw k'olu fo Segu Maru a n'a ka cɛdenw k'olu bɛɛ lajɛlen fo min ye Madame Sal Jaba Sidibe k'an ka foli bɛ se a ma Seydou Sangare dugutigi k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Bakari Kulubali ale y'an ka cɛkɔrɔba ye Koro Barrage kuma mana daminɛ dɔrɔn o b'a sɔrɔ a sɔgɔlen don an na Mama Tanja k'ale fana fo États-Unis kaw fɛ yen su in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falaye an bɛ Travaux-kaw fo Travaux ni n ye nin kɛ jeu concours de sa maa si t'a sɔrɔ e tɛ Travaux yɔrɔ dɔn wa Kebayeru yere aw dun b'a dɔn nka t'a dɔ ta ne n'i y'a mɛn Bamakɔkaw da ko Travaux o ye ministère de l'équipement de ye Dar Salam an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruyaba minnu tɛmɛna Falaye wolomasiri tabaw ka san 64 kuma fanba ye tali kɛ o la défilé Bamako yan Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi a y'i bila Waragoro la Ngaki ka na Génie kɔnɔna na n'o ye 34e bataillon ye don in ɲɛnɛmayali daminɛna ni médaille diw ye maa minnu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la surasi kunda polisi kunda garde kunda eaux forêt kunda ka taa se douanier kunda bɛɛ lajɛlen maa minnu ye baara kɛ kɛra misaliw ye olu ye jɔnjɔnw sɔrɔ médailles dira olu ma CFA wari miliyari 7 ani miliyɔn 500 o tara ka di surasiw ma surasi minnu n'olu fatura kɛlɛdagaw la u ka san 10 sara i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min kabini Ibrahim Boubacar Keita tile la a ci mɛnna Asimi ale fana fɛ o bannen kɔfɛ sa Katikaw fɛ tilela fana dunnen kɔfɛ musée ale ni mémorial dorogolen ɲɔgɔn na o kabakuru fɔlɔw taara da o kɔfɛ sa Asimi ale yɛrɛ ni surasiw minnu joginnen don bi n'u bɛ furakɛli la polyclinique la
a taara olu lajɛ n'olu ye tilela fana dun jɔnjɔn fana dira yen yɔrɔ fana na min ye wolomasiri tabaw tɔgɔla don ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ denfilew ni ɲɛnajɛw olu kɔni kɛra fan bɛɛ kiralikaw fɛ bolofaranga yɛrɛ olu t'a la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa sɔrɔsiw tɔgɔla dɔgɔ yɔrɔ n'a bɛ fɔ ma ko place d'armes o sigira kiralikaw fɛ o fana kɔfɛ an ka maa minnu binna kirali kɛlɛ kɔnɔna na ni o kɛra mɛkalo tile 21 san 2014 Musa Mara taama kɔfɛ sa o sɔrɔsiw fana fala ye dayɔrɔ dilan n'olu ye bi min ye kaburu dɔ ye commandant de zone n'o ye Sagara ye colonel Sagara ale ye yen dilan ka ɲɛ kosɛbɛ yaasa olu bɛ se ka baara kɛ cogo min furancɛla fanga ɲɛma OMVS ale o commissaire a y'o bisimila i b'a dɔn k'a fɔ ko OMVS ale ye ba Senegali k'o bila sanga la k'o sankɔrɔta bolofara minnu b'o bolo anw fɛ yan sa baara ko ta nasira la o ye Manantali Felu ani Guena ye nka bi Falaye yen yɔrɔw tɛ sɔn dɛ Manantalikaw tun kan ka taa grève la nka ko sa k'u k'u jɔ min ye OMVS lajɛ min bɛna kɛ fɛɛrɛ min bɛna sɔrɔ n'o tɛ Manantali k'a kuran a machine bɛ se ka jɔ waati bɛɛ baarakɛlaw ko ten k'a machine bɛ se ka jɔ waati bɛɛ Falaye bi Bamakɔ yan Safokɔrɔni u taara ye tuguni dɛ u ye min yira télévision na n'an y'o ye Falaye hectare 200 chinois u bɔnnen don a kan ministre min bɛ kuran ni jiko kunna ale tun bɛ yen ministre min fana bɛ dugukolo ko kunna o fana tun bɛ yen ko PV n'o ye chinois ka yɔrɔ la tɛmɛ u ma génie n'o ye sɔrɔsiw ka baarakɛlaw ye olu tilalen kɔfɛ k'u ka taa fɛ sisan sa ko so ye kɛnɛ ye ministre min bɛ kuran ko kunna a k'u k'a teliya de koyi min diyara n ye sen maa si m'a fɔ ko nin bɛ kɛ sini nin bɛ kɛ sinikɛnɛ an kɔni ye chinois ka conteneur sigilen ka kɛnɛ jalan ye papier kɔni u y'o tɛgɛ nɔ bila sɔrɔsiw olu de ye binw bɛɛ tigɛ ka bɔ yen ka yɔrɔ bɛɛ labila pewu yaasa tari 200 min fɔra so ye kɛnɛ ye k'u ka baara u k'a daminɛ Falaye Safo ale délégation spéciale kan ka sigi dɛ ale ni Jalakɔrɔji ka taa fara Yelegebugu kan o farala ka surɔ BCEAO a bolofara kayikaw fɛ o Kurumokari la bi min ye ministre Sanu ye ani BCEAO gouverneur ye n'o ye Jean-Claude Akaye ale fana tun taara kayikaw fɛ o la Énergie Mali no o ye taji feere yɔrɔ dɔ ye ka taa se min ye énergie ye ko o kɔni ko Total Énergie ko Koli Énergie Mali o de bɛna bila o nɔ na han Total Énergie k'ale dɛsɛra Falaye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fana a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ale maa dɔw fana bisimila baara ko ta nasira fɛ ale n'an ka jamana marabolo ko ta nasira fɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ye Sidiki Jabate a y'o fana bisimila o min kan ka taa Faransikaw fɛ yen février kalo nata tile 8 ko an na tila ka an da don o la wa min fana ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a fana kun taalen don Ganakaw fɛ yen yen fana taama o baaraw kun cɛra jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen sa ni o nana sigi bi Total Énergie nɔna Falaye ko bolofaraw b'a bolo Benin ani Côte d'Ivoire ni kɔni olu nalen an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun in kɔnɔ fana Algérie ye sinima dɔ bɔ sinima min tɔgɔ ye ko otage espagnol a filimu tourné cogo ɲɛna kojugu Falaye sisan Espagne kaw yɛrɛ de ka kunnafonidilaw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko otage in bɔra min dɛ ko jɔnni don i b'a dɔn ko u ye cɛ bɔ télé la Algérie télé la a ye min fɔ k'ale sɛgɛnni k'a tɛ se ka kuma fɔlɔ ko k'a to k'a hakili ka lafiya ko n'a hakili lafiyara u ye yɔrɔ o yɔrɔ fɔ k'a ye kalanso fɛn fɛn kɛ a bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sisan Espagne journalistes olu de bɛ k'o ko sɛgɛsɛgɛ nka maa y'a kɛrɛfɛ ko Espagne tɔgɔ la dɛ komi u yɛrɛ de y'a ko maamu Mali ni Algérie ka ko ye kabini Mali tun bɛ Faransi nagakɔrɔla la ni Mali porokotora ka b'o la sa o ye Algérie kɔrɔ dɔn fɛn min bɛ Algérie bolo wulikajɔ min b'a fɛ ani a bɛ bingali waleya min ta ka ɲɛsin a ma ka Bamanci wale mɔgɔw kɔkɔrɔma don o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnna Falaye AES ko a passeport ko ma sigi sen kan de hakili la su in na télévision na u ye a yira bɛɛ lajɛlen na sa passeport in yɛrɛ bɛ cogo min a sanfɛ n'i y'a ɲɛsin ma a ɲɛfura fɔlɔ a sanfɛ a sɛbɛnnen don ko Confédération des États du Sahel AES République du Mali o de sɛbɛnnen don a kan min ye Suguna ye ale bɔra télévision an k'a lamɛn kɛ an ka Suguna lamɛn
À compter du 29, comme le dit le communiqué du président de la Confédération, ce passeport sera mis en circulation. Et la mise en circulation de ce passeport AES ne joue pas autrement sur les passeports déjà en cours de circulation. Ces passeports restent valables jusqu'à leur date d'expiration. Néanmoins, la latitude est laissée aux titulaires de ces passeports CEDEAO qui veulent changer leur passeport de leur propre volonté, de pouvoir venir tranquillement changer leur passeport CEDEAO en passeport AES, bien entendu conformément à la réglementation en vigueur. Il s'agit de s'acquitter des frais d'établissement et avoir son passeport. Et il est quand même bien de préciser que les demandes qui sont déjà dans le circuit ne concernent pas le passeport AES. Les conditions de délivrance restent exactement les mêmes. Et parlant de ce passeport, vous allez constater que désormais, sur la première page de couverture, ce sont les armoiries du Mali en lieu et place du logo CEDEAO. Et tout en haut, vous allez remarquer que c'est bel et bien écrit Confédération des États du Sahel AES. Et en dessous, il y a le nom du pays émetteur, République du Mali. Et en bas des armoiries, nous avons la nature du passeport. Et sur la dernière page de la couverture, la page arrière de la couverture, vous allez voir de façon bien distincte le logo de l'AES. À part la couverture, il n'y a pas d'autres changements. Les spécifications techniques restent les mêmes pour les 3 pays membres de l'AES. Le passeport. Voilà, keba ni passeport yi. Président ale min fɔ a ka bataki kɔnɔ ko ka kɛ ni ISC ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka ko bɛɛ lajɛlen lawaleyaliw sira fɛ k'a bɛ diɲɛ ani an ka jamanaw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko ISC passeport kura k'a bɛna sigi sen kan janvier kalo tile 29 ko nka ko maa bɛ yen ne b'a fɛ ka i ka passeport min b'i bolo n'o ye CEDEAO b'o kan i b'a fɛ k'o yɛlɛma k'o kɛ ISC i bɛ se k'o fana kɛ nka n'a ka di ye fana i bɛ se k'i ka CEDEAO fana passeport t'u bolo fo ka taa se a banni ma. Nin yɔrɔ in mɔgɔw tun bɛ nin de faranfasiya yɛrɛ nɔfɛ kosɛbɛ parce que degun yera yɔrɔ min na kosɛbɛ ni pereperelatigɛ ni ɲininiw kɛra ni jaabi ma se ka sɔrɔ ka di mɔgɔw ma o ye nin yɔrɔ in de ye. Ɔ sisan passeport min bilalen filɛ nin sen kan passeport kɔrɔ bɛ ta cogo min a bɛ ta o tacogo kelen na mɔgɔw tun b'a ta cogo min na u b'a ta yɔrɔ minnu na sɔngɔ minnu don o bɛɛ de fɔra ko o kelen de don foyi ma bɔ a la. Donc maa kana taa maa si ɲagami k'i ka taa fɛn wɛrɛ f'i ɲɛna i bɛ kɔrɔlen ta cogo min nin fana bɛ ta ten i ka kɔrɔlen min b'i bolo n'i bɛ fɛ k'a kɛ ISC ye i bɛ se ka t'o kɛ maintenant n'i b'a fɛ fana i ka CEDEAO ka t'u bolo i bɛ se ka baara kɛ n'a a ye jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se ale kun forili ma i n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na a ka bataki kɔnɔna na. ISC hali bi kɛlɛkɛcɛ 5000 o labɛnnen don kɛlɛ kama ka ɲɛsin bamanciwalejuguya walekɛbaw ma Mali Burkina Niger min ye Niger wolomasiri tabaw ye ale y'o kuma fɔ nin dɔgɔkun in na Udu Kone ka misiri kɔnɔna na an bɛ Udu Kone yɛrɛ fo ka da an ka Al Umran k'o fana fo Imam Koromagan n'o ye Mohamed Ibrahim Koromagan ye k'ale fo Mahmoud Sangare an b'a fana fo ka Sanfili Solo fo jinɛden Burama Traore an ka cɛkɔrɔba an ka foli bɛ s'ale ma ka Mohamed Kulubali fo Seydou Gindo an tɛ ɲinɛ ale kɔ Usman Gindo min ye Bɛnkɛ Kulubali ye ka taa se Amidu Gindo ma ani an ka cɛkɔrɔba Dawuda Sise k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan yan fana min ye Mamadu Baba Dugure ye an ka cɛkɔrɔba dɔ an b'a fo Nuru tɔgɔ 2 an b'olu fana fo Kayikaw fɛ yen ka Mojiba fo min ye Baba Numanzana ye be Sulemani Yatasayi an b'a fɔ ale ye Koriyanze ka ye Iliyasu Guro an tɛ ɲinɛ a kɔ Masire Yatasayi min ye Sotraka Jawara ye k'a fana fo Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo Chorno Umar As Diallo monsieur le ministre k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Siriman Bacili fo min ye Bayi Bayi ka taa se Sori Kɛmɛso ma sa Jaba Siribe k'an b'ale fana fo Falaye ko gouvernement bɛna wuli maaw kama maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ sanubɔyɔrɔw la sanubɔyɔrɔ minnu ma yamaruya
baara kun fɔlɔ kɔni sera ka taa se sanu wɔɔrɔ 61 ma minnu bɛ bi ni tigi ni yamaruya foyi ma d'u ma mɔbili min bɛ u bolo n'o ye mɔbiliba ninnu ye sa o 286 o de sera ka minɛ u ka donita mɔbiliw 66 o fana minɛna gouvernement ko ni maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ yamaruya ma d'u ma u ma bila a la jamana kungo jamana kulu jamana yɔrɔw jamana jiw min ye musakaw fana ye maaw bɛ sanni ko in na dɔrɔgu ko bɛ a la ko wa ko hali terrorisme o donda don ko wulikajɔ bɛna na kɛ sa maa maa kɔni bɛ yen e ma yamaruya fiyewu fala hali dɔw yamaruyalen o k'olu fana kɔlɔsi ne ma dala ni maa yamaruyalen k'i ka taa don wali kɔ kɔnɔ n'i yamaruyalen don k'i ka taa mɔgɔw ka foro darakiw la ko k'o kɛ sanubɔyɔrɔ ye parce que yɔrɔ caman de bɛ yen bi jamana kɔnɔ an kana an dogo ɲɔgɔn na dɛ a ko in ma nɔgɔn a ma nɔgɔn yɛrɛ de ni sɛgɛsɛgɛli kɛra hali minnu bɛ yen sariya minnu fana kɛlen don k'u bila baara nɔ k'olu fana sɛgɛsɛgɛ a ko senfɛ maraka samakɛ an b'a fɔ min ye délégué an tɛ ɲinɛ a kɔ Bɔkari Mɔnzɔn k'a Tarawele Sala Babi k'ale fana fɔ Yeli Sisogo min ye Modibo Tunkara ye Burama Sisogo ka taa se Burama Sire Kulubali ma Can n'o ye Clérou Ferme Can an b'a fɔ n yɛrɛ balimakɛ Usman Ba Shin Segukaw fɛ k'a fana fɔ bala ye parti politique minnu bɛ yen n'olu ko k'u sɔnnen tɛ fiyewu k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ dɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na ko fo kalata o ka k'an ka jamana kɔnɔ ko nɔn tɛ ko an filɛ bolo min kan nin ye k'o tɛ bolo ye k'an bɛ dugu min kɔnɔ k'an tɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogoya si la bɛrɛbɛrɛlitɔ ninnu ye bataki kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ yen ko ka se ka sinsin k'u bɛna o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen boloda Alu Badara nana ka se k'ale fo k'a waleɲuman dɔn min ye Jacqueline Konare an tɛ ɲinɛ a kɔ Dumuya tɔgɔ filaw Konakiri ani Bamako Tanti Mariam Samake Bolibana an tɛ ɲinɛ a kɔ Tonton Ci Jakite k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Kamate Mokhtar Duɲɔ Peru Baginedakaw fɛ yen Bakari Kante Ma Berthe Raskebe Master Sumi Doni Brasco Baba Mayiga Prince ale ni Bubula k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye Konandi Jara ye k'ale fana fo Amdalayi Isa an tɛ ɲinɛ a kɔ Mula Idris min ye MPG Jara ye Isa Kaba Fanta Tomata Amadu Lasana Konare Moribo Sanogo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Falaye an ka worokiya k'a y'a yɛrɛ sɔrɔ han a n'a furukɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min tun bɛ yen bɛn kɛra a la sa k'a yira k'a fɔ ko worokiya k'a bɛ bɔ kaso la pewu min ye kabini mɛ kalo waati tile 21 ale kɔni kun minɛna italikaw fɛ yen a kun taalen don sa k'a bɛ taa diɲɛ tɔgɔla misigi dɔnkilida o kɛnɛ kan u y'a bɔ yen ka na n'a ye Bruxelles kaw fɛ yen sa fo ka na se nin waati ma sa kiiri kɔni kun fɔlɔ kɛra kun filanan fana kɛra sa k'a ni a ɲamakɛ kɔrɔ in u bɛnna kan sa denmusonin b'u bolo a minɛ cogo la k'u ye bɛnkan sɔrɔ a la Sidiki an y'a fɔ ale bɛna na taga Faransikaw fɛ yen u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Défense Arena février kalo tile 8 ka se ka taa o kɔnɔna fa tewu maa ba 40 ko de bi don yɔrɔ in kɔnɔna na Sidiki kɔni taara premier ministre fɛ yen komi a kun taara ministre la culture fɛ yen cogo min ka taa dɛmɛ ɲini gouvernement fɛ k'u k'a boloma dɛmɛ bɛ sa a bɛ se ka baara in kɛ cogo min Mali sinimabɔlaw n'o y'an ka jabɔlaw ye olu fana bɛ labɛn na k'u bɛ taa FESPACO la FESPACO o tako 29 o kan ka kɛ Wagadugukaw fɛ yen février kalo tile 22 ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la Falaye Mali ɲinanta in an sɛmina na don ɲɔgɔndan bɛɛ lajɛlen na ja 11 an bɛna na taa n'o de ye min ye long métrage fiction ye an b'o la long métrage documentaire an b'o la série an b'o la court métrage ni fiction documentaire école filmu ale ni filmu dessin animé nin bɛɛ lajɛlen o bɛna na taa Mali ale tɔgɔ la ko n'Ala sɔnna ma an jɔyɔrɔ bɛ sɔn ka ɲɛ sabula min ye an ka jabɔlabaw ye olu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ko in na Mali tiɲɛ don an bɛna na taa ɲɔgɔndan na Falaye nka min ye an ka jabɔlaba ye n'o ye Sulemani Sise ye ale yɛrɛ bɛ maaw fɛ maa minnu kan ka kiiritigɛli kɛ n'o ye jiri ye o kɔrɔ ko an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Burkinakaw ni Nizɛrikaw ani Mali yɛrɛ maaw u ye ɲɔgɔn ye y'a ka ɲɔgɔn ye kɛ FESPACO labɛnko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo di hakilina kɔnɔna n'o ye AES hakilina ye ka se ka baara sigi o sen kan sa ka se k'o kɛ u y'o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali la yan Mamu Dafe ale kɔni y'a fɔ sa k'a b'u dɛmɛ école kalajata k'ale ɲɛmaa fɔ n'o ye Salum ye Aba Titanic kɔnɔna na pressing Dagdad Kanute n'a ka maaw Jɛka optique min ye Amdalayi ACI la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Mali fura min ye Omo ye n'o ye Kasum Dumuya n'a ka maaw ye Ɲamakɔrɔ Kaburudo kɛrɛfɛla la honorable Kuse Tera k'ale fo Sama transfert Sama mɔnɛ maaw k'olu fana fɔ k'u waleɲuman dɔn Lasana Kone an tɛ ɲinɛ ale kɔ sabanan na ka se ka Malik Bazoum k'ale fana fo Falaye an ka farikolo ɲɛnajɛ ko a kuma ka ca
nga ana tila k'an da don a la an ka maa welelen sira ka ban an bɛ se k'ale ladon ka se ka baabu a daminɛ. زخرهم دايما منجدد Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula nin waati na n'o ye tever rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan tever rasul k'a ta sini forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na tever rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko tever rasul bɛnɛfunjilama walima tever rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana bɛ yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛ ɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn a sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamaro sun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la nin waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a te dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen don an na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan min ye nun singare ye an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bamakɔ kɔnɔna na yan min ye kulukorokaw ye an b'u fana fo sabula jara asika denbaya ma o an b'u fo moriw ni a dɔgɔkɛw a n'a balimamuso k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo kulukorokaw fɛ yen ko sadi kurani ko ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye tɔgɔ dara cɛkɔrɔba la ala ka a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka da an ma ka kulukoro bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ la wulikajɔ minnu y'o kɛ ka jamanakuntigi kunbɛn guvɛnɛri a n'a ka baarakɛlaw ka taa se jeunesse mɔgɔw ma ani anw yɛrɛ ka donsotɔn maaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo amadu jalo ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye ka taa se bulon o kurumo karili o biriki fɔlɔ dali ma an bɛ kulukorokaw fo nun singare a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an b'u fo kɔrɔ ye ni su i nana ka na an ka kuma jaabi wele jaabi bi su in na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn bi su in na an bɛna na kuma kosɛbɛ IES kan min ye IES ye ale kɛrɛfɛ fana an na kuma mali wolomasiri tabaw ka san 64 o sɔrɔli kan bariki a kuma cayara nin waati laban in na kosɛbɛ fɛn caman fɔra a la e bɛ min dɔn a la anw caman t'o dɔn yaasa ka se k'an bilasira su in na an bɛ fɛ k'a daminɛ ni dɔgɔkun yɛrɛ kibaru ye n'o ye wolomasiri tabaw ka san 64 ye san 64 k'a daminɛ kabini moribo keta ninnu na wagati la ka na se bi ma e yɛrɛ ye lakɔlɔsili jumɛn kɛ ka kɛ ni armée sigili an ka jamana kɔnɔ Kassim i ni ce n b'i fo k'i baarakɛ ɲɔgɔn ani minnu bɛ k'an lajɛ ani an lamɛnbagaw bɛɛ fo i ye n wele
a diyara n ye ni cɛ ni baraji mais i ye n wele fana bon an bɛ kuma la fɛn sɛbɛw de kan jamana taabolo ani jamana histoire min kɛra ka kɔrɔ ani min bɛ ka kɛ ani min tɔ bɛ ye donc i y'a ɲɛfɔ cogoya min na armée ka n bɛ fɛn dɔ corriger armée ka anniversaire tɛ dɛ ayi c'est la fête de l'armée armée ka fête de don armée ka ɲɛnajɛ mais a ka san yɛlɛma tɛ a ka san yɛlɛma tɛ dɛ Mali armée bangera octobre kalo tile fɔlɔ san 1960 1er octobre 1960 ayiwa kɔrɔ ni ko in babu dɔ kɛra a kan ne yɛrɛ sen ka denfilɛ ɲɛkɔrɔla la n ye surasi cɛkɔrɔba fila u kɔni ma bɛn a la parce que dɔ in ko ko ale tɛna denfilɛ la parce que ale bɛ min dɔn ko o ni nin tɛ kelen mais danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ mais min don donba don an ka finitigiw ka donba don barisa 20 janvier kalo tile 20 san 1961 président Modibo ye discours de kɛ a discours n y'a bila bɔlɔlɔ kan a ye discours kɛ ka to kuluba n'a bilala radio kan ka ɲɛfɔ jamanadenw ye ani ani jamana minnu ka sigidenw bɛ yan ka ɲɛfɔ ɲɛna k'a y'a ɲini ko finitigi fɛn fɛn bɛ yan n'o tɛ Mali finitigiw ye k'u ka bɔ jamana kɔnɔ l'évacuation des forces étrangères du Mali o de anniversaire ye mɔgɔ ka surasi tun bɛ yan a ɲinɛn'o bɛɛ fɛ janvier kalo tile 20 k'u ka minɛnw cɛ ka taa u ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ i y'a faamuya o de anniversaire ye nin ye mais u y'a kɛ fɛnba ye parce que a kɛra politique fɛn de ye armée yɛrɛ tilala ka présenter président na o kɔfɛ armée créelen kɔfɛ place de la liberté il y avait chambre de commerce ni ministère de l'éducation Sorasiw ka fɛn voilà bon armée présentera armée kura présentera an ka jamana ɲɛmaaw la indépendance kɔfɛ 1er octobre kɔfɛ o de la donc 20 janvier c'est la fête de l'armée mais c'est la fête aussi bon pour que k'a yira k'a fɔ an ye jamana ye an y'an yɛrɛ ta barisa histoire nin dɔ de b'a la an tun bɔra fédération du Mali de kɔnɔ i b'a dɔn an ni Sénégal tun jɛlen don bon an ni Sénégal tun jɛlen bɛ min na n'a tun bɛ fɔ a ma ko fédération du Mali o bangera an y'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ 20 juin 1960 juin kalo tile 20 san 1960 fédération du Mali fédération Mali ni Sénégal mais fɛn kelen bɛ yen n bɛ segin a kan kɔ tuguni 4 avril 1960 avril kalo tile 4 san 1960 yamaruya dira France ye yamaruya di Mali ni Sénégal ma u ka fédération du Mali kɔnɔ u ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc 4 avril o de ye Sénégal ka fête d'indépendance ye donc o fana tun bɛ se ka k'anw ka fête d'indépendance ye barisa Soudan ani Sénégal yamaruya dir'u bɛɛ ma kabini o don k'a fɔ k'u bɛ se ka jɛ k'u ka jamana bila sen kan min bɛna ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ mais Sénégal y'o de garder bon fɛn wɛrɛ fana bɛ yen an ɲinɛna k'o fɔ n t'a mɛn mɔgɔ caman da mais n b'a fɔ bi e ɲɛkɔrɔ parce que dɔgɔnin sɛbɛ et puis i bɛ n bonya et puis i bɛ fɛnw ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn le 20 janvier ye mun ye an ka drapeau créé don de don 20 janvier 1967 décret de taara pour que k'an ka drapeau créé vert jaune rouge on y fête de l'armée bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na voilà a kɛra seli voilà donba don sira fila fɛ ayiwa an y'a ye k'a fɔ armée sigi wagati an ye min mɛn o tun ye maa 1,500 ɲɔgɔn na olu tun y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye bi a ka ca n'u ye armée sigira ni miiriya jumɛn ye mun ni mun y'a to Modibo bɛ armée sigi sen kan président Modibo ye discours min kɛ 20 janvier kɔfɛ a y'a fɔ ko an y'an ka armée sigi n b'a fɔ tubabukan na fɔlɔ ko on est parce que n t'a dɔn ni bɛna se k'a traduire ka ɲɛ bamanankan na ko on est bien défendu que par soi-même c'est pour cela on a créé notre armée nationale
bien équipée et solidement soutenue par le peuple lui-même. Armée créée Kumpé. Koroko moko si te se keni lakana ni I katemi yere kan. Ani ni voilà ni jamana dongle mega fin armée du Gormati. Bon donc bato fanga be do o de bato armée be fanga so. Ya famia. Donc o de kera mais fin kelen tundu armée fédérale entre jamana flamin tunjene no. Mi ato gele adona oni Sénégal che fin fla de tundu. Armée créée li ani président Sikili, fédération président Sikili ani. Ah donc Morbo était président. Non, Morbo était président du conseil des ministres, président du conseil du gouvernement. Senghor, tu es président du parlement. Mamadou Dia était vice-premier ministre et ministre de la défense. Mais président de la République de Toukang, fédéral de Toukang Aski, 20 août, fédération tira. Par ça, Nyano Kake, à Fora de Koka, armée fédérale. Parce que mes Français comme Maracono a fait bien fini tu vois mais jamana fla nu ga era ma ora soro mais armée ma créé président maski armée ma créé oh ko ka armée ski bon wala fo Senghor na kam ko ka colonel Falski président Moribo na kam ko ka colonel Soumaré na beke wala général Soumaré ko fait parce que les le plus ancien dans le grade le plus élevé dans l'armée. Fokabe Makola. Fokabe Makola. Et puis, je pense que Bema Kefana, président Sigili là. Non, parce que président Mintouanga Sigili, Utukalola. Aïwa, à ton Kobe Senghor, mais Malion, tu me fais à la mine Tchekouragé. Non, la mine gay. Mais avec la carrière politique de Sénégal. Mais Soudan nous me fait à Kodi. Je crois qu'au fla, au den nani kele ay Barça bon. Ah mais ni Soumaré tagala ja wati, ala fana tumbe ala me jate surasi nous tumbe Sénégal de mais même mi fina général Soumaré amanga er ma hore asro 22 septembre, ya sura menene. Parce que la fédération Tilé gendarmerie Niema, gendarmerie fédérale, Bobo de Tumbokuma. Ou des dirigeants soudanais, président Modibo, général Soumaré, ani dirigeants soudanais Pemini. Quand la coupe la terrain, on a coupé un peu. Bon, on va faire un voilà. Donc, général Soumaré a mené au Plalaka à Plagata français. Mais à quoi faire au delà 1er octobre, l'armée créée les colonel Sékou Traoré, chef d'état-major Foloy. Général Soumaré tumbe français a quoi faire le président Modibo ya nyini ko général Soumaré kana baraka malla comme coopérant ayo au faire des sorties pour que ça place bon analé bon ya voilà je crois décembre là ya ka décret pour que général et puis kabla armée nyama pour que armée ski senga bon fin kelen fana tumbe anga mugo anga finitigu ni wala fo ka finitigu fédération du Mali anje chama de blagata Congo République démocratique du Congo Mali ni Sénégal donc au fruku yimbolé ala donc oui anga mo la sigi Barça français de meka au sara parce que me anga jamana utuma herma ora asro mais anga jamana don't me français kapulo kan utuma donc anga mo sigi na wala contingent famba ni minu tumbe kele la yoro woro ulude nana kana anga armée nationale placé donc ya nye bala ka foko bara différent fédération yato ni Mali absolument parce que l'armée fédérale de Tounganga ski comme on sera soro anyanga herma hore soro jamana te ni ga herma hore soro mintika armée ski bon exception voilà jamana do be ina fo Qatar armée to e baro John Bolu défend voilà américain de capacité be sora si tout voilà awa anye sora si che chaman to me pinana drabo be fo ni a pour que le tigi before bala kone before jamuna fa no bakar trawo to before captain Mamadou Sidibé no fa ta se Malik Numa bela don to fo o mo lo folo kunye jalatiki ba folo ya le jalatiki ba folo mais nyanya fina chuka mina en armée des personnes les plus gradées amanga yerma horasro lu tu colonel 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 nya fina Sénégal ta tu es colonel Falier Mali ta tu es colonel Soumaré on le mais sans faire bon mais au lu ko fait minu ya armée ski minu ya armée créée re nyani général Soumaré kana
o daminɛna capitaine de la ka jigin voilà parce que fɛn fɛn Pinana tun ye capitaine voilà Sékou Traoré aussi était capitaine caman tun ye capitaine ayiwa bi est ce que an bɛ se k'a fɔ u ka kuntilenna baara bɛ ka kɛ n'o ye ah oui baara bɛ ka kɛ n'o ye baara furadama ma bɔ o sira kan Sɔrɔla Sekunda barisa hali première république bɔlen yen an nana régime militaire de kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma comité militaire de libération nationale n'o bilala sen kan fo UDPM nalen n'o nana kɛ régime wɛrɛ ye mais o bɛɛ la le général Moussa Traoré fanga bɛ fanga ta tuma min na lieutenant Moussa Traoré de tun don lieutenant coup d'état bɛ kɛ tuma min na Mali y'a ka sɔrɔdasiw wele ka na tuma min na o y'a sɔrɔ général Moussa Traoré était lieutenant à l'époque de formation de la France barisa an ka mɔgɔw y'a ɲɛɲini pour que an ka mɔgɔw ka dɔnniya sɔrɔ champ d'opération kan ni formation na yɔrɔ wɛrɛ donc olu bɛɛ de welela avantage baw ni fɛnw tun bɛ caman bolo yɔrɔ wɛrɛw mais u bɛɛ de y'a décidé ka na segin ka na jamana dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ ɲinan ta in I ye a kɛ cogo ye défilew kɛra yɔrɔw la min ye sɔrɔdasiw ye minnu ye gɛlɛya sɔrɔ minnu fatura bonyamasegin kɛra u bɛɛ est ce que wari min bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka di san 10 o san 10 a bɛna se ka to sen na wa awɔ a bɛ se ka to sen na wari nin tɛ foyi ye mais bonyaba dun k'a dɔn minnu b'u y'a décidé ni di jamana lakanani ma an bɛɛ lakanani la sécurisation des personnes et des biens sur l'ensemble du territoire kan ka fo ka walima donc médaille sugu saba de bɛ di la il y a le président de la transition olu bɛɛ di donc o bɛɛ ye kunkɔrɔtan ye minnu bɛ u yɛrɛ ni di pour que jamana ka se ka lakana o kan ka kɛ fɛn I ye min fɔ wari min dira bon miliyari 7 pour que 100 ans minnu fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ka denbayaw bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ n'o ye fɛn ninnu ye cogoya min na mais ani pupille de la nation fana bilala sen kan donc o baara ninnu bɛɛ daminɛna mais u bɛ ka waleya halisa donc o bɛɛ de fana bɛ ye kunkɔrɔta ye an bɛ se k'an yɛrɛ féliciter a n'an ka jamana ɲɛmaaw minnu tɛmɛna ani minnu bɛ yen sisan pour que an ka jamana kun bɛ se ka kɔrɔtan cogoya min na à travers son armée nationale. mais jamana ka sɔrɔ bɛ se ka se a kɔrɔ. non c'est mais loi de finances laban I ka waga débat a bɛ joli la. a taara de 3000 milliards ɲɔgɔn na. awɔ I bɛ ka fɛn suye sisan I bɛ ka wari dɔn dɔɔni sisan. an bɛ k'a tɔmɔ aw nɔfɛ ka taa o. miliyari 300,200 ani 30 ani 1. mais e bɛ fɛn dɔ de fɔ ne tɛ o de ma ni ne tule k'a wari maralen tɛ yen. non a wari maralen tɛ. a tɛ ba. non ni ne ko. ko sariya de don. non ni ne ko ye ma sisan ko I ka budget 1er janvier k'a bila 31 décembre la ni ne ko 100 millions don sisan o kɔrɔ tɛ ko 100 millions b'i bolo kɔrɔ mais o kɔrɔ k'i k'a o de ɲini. non o kɔrɔ ko I bɛ se k'o de musakaw kɛ. ni se b'i ye de don. non parce que an ka sariya sunba de y'a fɔ la constitution ko jamana ka musaka n'a ka sɔrɔ ko bɛɛ kan ka jateminɛ yanni san ka yɛlɛma. novembre kalo la o b'a baara kɛ. ni CNT m'a ka yamaruya di projet de loi de finances ka kɛ pour que musakaw ka daminɛ janvier tile fɔlɔ a bɛ kɛ cogoya jumɛn mais I ma France ni gɛlɛya min bɛ France ni Amérique ta la c'est vrai n'o ma kɛ u bɛ obligé ka musaka dɔɔni de ɲini mɔgɔw bɛ se ka sara nin kalo la cogoya min na fo bɛn ka kɛ ni sariya sunba sariya bulon mɔgɔw m'u ka wasa di a tɛ se ka bila sen kan bɔ n'olu y'u ka wasa di donc jamana bɛ o kɔrɔ de fana ko jamana a bɛ se ka salen ɲini parce que a tɛ se ka impôt lever o impôt ni taxe o de ye jamana ka musaka fanba ye voilà sɔrɔta ye bon ni sariya soba in ma ka yamaruya di o baaraw tɛ se ka kɛ donc n'o o fɔra o kɔrɔ de ko jamana bɛ se ka musaka kɛ ɲinan janvier kalo tile fɔlɔ fo décembre kalo tile 31 a bɛ se ka musaka kɛ fo miliyari 300,200 ani 31. a man ka bɔ o kɔnɔ. a tɛ se ka yɛlɛ o sanfɛ. mais ko musaka bɛɛ t'an bolo tɔn in ɲinini bɛ kɛ cogo di. non tɔn in bɛ kɛ ka na de o fɛn mais ne b'i ka mɔgɔw sara i bɛ 12 mois wari ɲini mais est ce que i b'u a 12 mois wari de d'u ma.
avec 12 mois voir de Roma. On y va faire calo. Il va programmer. Jamana fana boy programmer. Ali jamana fana. Il faut ma stratégie d'endettement. Barça ni ika musaka ou kacha ni ika soroye. Ika juru do urita. Ou bien ika deme do unyini. Voilà. Bon. Ame musaka mimbaje dans fram me soro musaka ni soroche. Na be fama déficit budgétaire. Anga nyefo Barça anga soro olu bena ben recette budgétaire o bena ben 2649 milliards de ya famia. Bon, donc voilà soro donc donné 3230 milliards. Voilà donc 581 milliards ba milliard kemeduru ani bishegni kelen o de ya dafaray. O de kanga yini sa pour que anga soro ka kun anga musaka wala. Mais jamana be se tugo de ka fɔ ko abo ɲini mais jamana be Amérique yɛrɛ juru me Amérique la te jamana la o jamana te dɛsɛ juru la a sɔngɔ de be se ka yɛlɛ n'a sara cogo non a sara cogo be jamana bolo barisa jamana be se ka impôt lever jamana be wari dilan fana n'a ka baara e tɛ se k'o kɛ ne tɛ se k'o kɛ jamana dɔrɔn de be se k'o kɛ k'a yɛrɛ ka wari dilan ya fama a bɛ fɔ de ma ko banque centrale b'o o de wariso ba in bɛ yen o de kama bon jamana ka sanu bɛ yen a n'a ye minɛn minnu feere o wariw bɛ na o de kɔnɔ ni e ka b'ale bolo kuma bɛɛ sinsin yɔrɔ b'a la e ka kɔɔri e ye kɔɔri sɛnɛnaba ye e ka kɔɔri bɛ feere dollar la e b'a dɔn k'a fɔ i ka campagne mana ban i bɛ kɔɔri nin hakɛ in de sɔrɔ n'i y'a feere i bɛ nin wari in de sɔrɔ dollar la i b'i ka musakaw kɛ ka bɛn o ma mais a bɛ se ka kɛ kɔɔri wari ma na fɔlɔ donc i bɛ juru ta k'i ka musakaw kɛ ni kɔɔri wari nana i bɛ i programme ka bɛn a ma donc juru ninnu bɛ ta ten de musaka ninnu bɛ kɛ ten de wa jamana sɔrɔ fana bɛɛ dulonnen de don a bɛɛ ye programmation ko de ministère des finances ka baara ye o de voilà. N'an tora sɔrɔko la an bɛ sɔn ka baabu bɛɛ kɛ sɔrɔko kan parce que sɔrɔ kuma ka ca an bɛ taa IES kɔnɔ nka an bɛna taa o sɔrɔko kelen de ma fana parce que an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na minisiri minnu bɛ sɔrɔko la u nana an ka jamana kɔnɔ u ka kuma kuncɛli la u ye laɲini caman kɛ u ye fɛn caman fɔ k'u bɛna n'olu sigi sen kan yaasa yiriwali bɛ se ka kɛ banki min ko kuma b'u da o kɔrɔ ko an bɛna an dɛmɛna wari de sigi wa. a faamuya ka ɲɛ an bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ sisan n'a bɛ fɔ a ma ko UEMOA Union économique et monétaire ouest africaine o ye jamana 8 ye minnu jɛlen bɛ nafolo kelen na wari kelen na n'a bɛ fɔ a ma franc CFA tant an b'o kɔnɔ an tɛ se k'an ka wari kɛ i ɲɛ b'a la an y'an ka passeport kura bila sen kan bi ko à partir du 29 janvier passeport AES n t'a dɔn n'i y'a ye voilà donc jamana de fana bɛ se ka passeport kɛ jamana de bɛ se ka wari fana dilan donc n y'o de fɔ an ka to an ka jamana ɲɛmaaw kɔ olu de bɛ se k'a fɔ wari bɛɛ. mais mun na o ma kɔn ka passeport dilan yanni janvier kalo cɛ. a dilannen tɛ ɲɛ mais a fɔra ko fana ko passeport min b'i bolo sisan a date fa date de validité ka ban quoi. an ni CEDEAO bɛ sigi ka kuma ɲɔgɔnya ninnu kɛ parce que a kɛra cogo o cogo an bɛ Afrique tile bi yan fan de fɛ an ni CEDEAO f'an ka sigi ka kuma an ka bɛn fɛn dɔ. n'o laɲini kɛ ka ban. mais an ka jamana ɲɛmaaw saba ma fɔ ko mɔgɔw CEDEAO mɔgɔw bɛ se ka na an bara. o bɛ se ka na ka bɔ an bara in na quoi voilà bon donc o baara ninnu siga kɛra maa min na voilà donc o baara ninnu de bɛna lakuraya Ablaye Aliyu Umar Ture ye CEDEAO ɲɛmaa n'ale bɛ bɔ Gambie Touré de Gambie a ye sɛbɛn bila ka na an ka ministre Diop Ablaye Diop pour que u ka baara kɛ équipe dɔ bila sen kan u bɛ se ka nin fɛn ninnu labɛn cogoya min na taga ni ka segin ni sigikafɔ bɛ kɛ cogoya min na CEDEAO ni AES ni ɲɔgɔn cɛ donc ka segin an ka wariko kuma in na bon wari bɛ se ka dilan mais an bɛ jɛkulu de kɔnɔ n y'a f'i ɲɛna cogoya min na sugu de fana bɛ yen wari sugu de bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma marché sous-régional financier BCEAO de b'o sugu in bila sen kan olu bɛ wari juru de don wa olu bɛ wari juru don jamanaw la i y'a faamuya donc an ka jamana 8 bɛɛ bɛ taa juru de ta n'i y'a mɛn ko le trésor public de tel pays a levé tel montant o bɛ taa ta yen de o bɛ se k'a sɔrɔ san 1 o bɛ se k'a sɔrɔ san 3 o bɛ se k'a sɔrɔ san 5. mais munna tile 2 in na a bɛ k'a fɔ k'anw bɛ ka taa juru misɛnninw ta k'an tɛ ka wari fa. ayi a bɛ kɛ tuma bɛɛ an furadama b'a kɛ an kelen ta kɛ bɛɛ b'a kɛ. bɛɛ bɛ juru misɛnnin bɛɛ de b'a an 8 bɛɛ de b'a kɛ wa an jɛ wari. o ma bɛ kɛ sugu suguya de ye quoi. o sugu de don. e mana fɔ je crois que kɔsa in na an ye 30 milliards de demande dɔgɔkun tɛmɛnen
est-ce que sugu ye min d'a ma ko 43 milliards ko bɛ se k'o d'a ma mais an ka minnu b'an ka nafolo kɔnɔ olu danna 30 milliards ma bon i b'a jateminɛ de parce que n y'a f'i ɲɛna san daminɛ na ni musaka ninnu jateminɛna ka sɔrɔw jateminɛ i b'a lajɛ danfara min b'a cɛ i mago bɛ se ka se juru ma waati min kɔnɔna la donc a bɛ programmer de kunfɛ ko tɛ et puis n'a programmelen don o de y'a kɛcogo ye mais a bɛ se ka kɛ de a da bɛ gɛlɛya ou bien a da bɛ nɔgɔya barisa jamanaw tɛ kelen ye. o tuma wari bɛ san de ya. a bɛ san de kɛ wari bɛ sɔngɔ de bɛ wari la o. ni e ni ne taara banque la sisan. ayi mais e kɔni bɛ caman sɔrɔ ka tɛmɛ ne kan. ayi e dɔnbagaw ka ca ni ne ta o ye. mais e bɛ wari kan mɛn ni ne ye. mɔgɔ t'a la o danaya ko de don. ni banque y'i ka mɔgɔ ye. bon ni dalen b'i ka garantiw la. u bɛ se k'a nɔgɔya i ma comme u bɛ se k'a fɔ ni mada la peut-être que gɛlɛya bɛ se ka don ta la donc u bɛ dɔ fara a sɔngɔ kan a bɛ fɔ ma ko prime de risque ni banque sigalen b'i la a b'i ka wari i ka juru a tɛ non seulement a tɛ caman juru de la a b'a sɔngɔ yɛlɛn et puis a b'a sara don surunya fana ne m'o de faamuya munna bɛ ka kan anw na sisan. mais parce que n y'o de f'i ɲɛna n ko jamanaw tɛ kelen ye adamadenw tɛ kelen ye donc a bɛ jateminɛ de e ka sɔrɔ ye joli ye e bɛ ka joli juru ta e bɛna joli sɔrɔ est-ce que e bɛna se k'a sara. mais ni yɛrɛ i ka banque sigi i ka wari dilan est-ce qu'il bɛ don o sugu ninnu kɔnɔ. bon i tɛ don o sugu ninnu kɔnɔ Laginɛ la ye Moritani la ye olu tɛ sugu in kɔnɔ olu tɛ sugu kɔnɔ donc o fana bɛ na ni avantage b'a la kɔlɔlɔ b'a la voilà barisa jamana 8 de bɛ jɛ k'u ka wari bɛɛ bila ɲɔgɔn kan u ka banques bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka wari don jamana ninnu na. a dɔn an bɛ taa wari minnu mara. olu bɛ to k'o dɔw fana ta ka baara de kɛ n'o ye sa. mais bien sûr. jamana 8 in banque 15 de b'anw fɛ yan. oui 14 kelen bɛna fara kan. i bɛ fɛn ninnu kalama dɛ. mais sisan ni AES ɲɛmɔgɔ ninnu ye min fɔ sisan k'olu bɛna banque sigi ko sɔrɔ banque o bɛna mun de ɲɛ sisan ni wari t'olu bolo. non o ye banque d'investissement de i ma faamuya ka ɲɛ. banque d'investissement. c'est-à-dire mɔgɔ ka se ka taa juru ta ka baara kɛ. fɛn dɔw de bɛ yen par exemple n'an bɛ siraw dilan ou bien n'an bɛ compagnie aérienne dilan ou bien n'an bɛ bayɛlɛma fɛnw dilan par exemple n'anw ni Burkina y'a décidé sisan ko usine d'égrainage an b'u dilan yanni an ka taa yɔrɔ wɛrɛ banque in bɛ se k'o financer barisa fɛn kelen de bɛ yen Kassim n'i ye an ka banque ninnu ta banque commerciale de don donc u bɛ juru don fɛn import export ni juru surumaniw minnu bɛ sara waati kunkurunin kɔnɔ ani minnu sɔngɔ yɛlɛnen don mɔgɔ tɛ se ka bayɛlɛmani kɛ n'o ye i tɛ se ka jamana jɔ n'o ye banque d'investissement ye commerçant ta ye sa voilà o ye commerçant ta de ye a bɛ fɔ de ma ko banque commerciale mais banque d'investissement fɛn fila de don fɔlɔ jamana b'a décider a ka priorité ye mun ye priorité ni jamana ko sisan a bɛ fɛ ka kalansow ani dɔgɔtɔrɔsow ani siraw ani bayɛlɛma usines secteur privé financé donc au banking secteur privé banque commerciale ninnu tɛ minnu financer u tɛ juru don minnu na o banque bɛna se ka juru don olu de la parce que o de ye jamana ka priorité ye o de la ɲɛnawolomali tɛ k'o la ɲɛnawolomali bɛ k'a la dɛ mais jamana ka priorité ye mun ye jamana ɲɛmaaw de b'o décider mais bien sûr o de ka sanu ka fɛnw bɛɛ bila o kɔnɔ oui mais par exemple hali n'an ko an b'an ka bibi in na an y'a fɔ ko code minier sariya min bɛ sanuko la a y'a fɔ ko i b'a dɔn kɔrɔlen min tun ye san 2019 ye tan de tun bɛ di jamana ma fu a tun bɛ se ka 10 san kɔ tuguni ni n'an ka ɲɛfɔ parce que capital in n'i ye 100 sarada ta a bɛ tila actionnaires de ni ɲɔgɔn cɛ minnu ta ye entreprise ye bon minnu ta ye entreprise ye o ye minnu kɛnyɛrɛye minnu bɛna sanu bɔ ani jamana yɛrɛ bon a tun bɛ kɛ de 80 tun ye kɛnyɛrɛye ninnu ta ye n'olu caman ye dunanw ye 20 o ye jamana ta ye mais 20 min bɛ jamana bolo 10 bɛ d'a ma fu a bɛ se ka 10 san fu bon sariya kura in kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma code minier 2023 san 2023 10 bɛ di jamana ma fu mais a bɛ se ka 20 san ka fara kan wa kɛnyɛrɛyew fana bɛ se ka 5 san ka fara kan donc sisan a bɛ kɛ kɛnyɛrɛyew minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la olu ta ye 65 ye 100 sarada la jamana ni kɛnyɛrɛyew olu ta ye 35 danfara jumɛn b'o cɛ a bɛ fɔ de ma ko minorité de blocage donc na fo ka to a la quoi
non o kɔrɔ de ko n'an ma sɔn min ma o tɛ kɛ barisa n'i bɛ fɔlɔ in na code minier kɔrɔ in na 80 ani 20 kɛmɛ bɛ sara la non a bɛ fɔ de ma ko minorité silencieuse ayi non a bɛ ta ka da i ɲɛkɔrɔ de i b'a signé dɔrɔn i se ko foyi tɛ i tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka foyi fɔ mais est ce que an bɛna se ka nin bɛɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka se ka n'an ye banque d'investissement bila sen kan Kasim bi sanubɔyɔrɔ 15 de b'an bolo o 35 o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais musaka ko de b'a la ne ka jɔrɔ n'a ye min ye an ye nin san 30 kɛ a fɔra ko jamana bɛ se ka 10 sara ka fara kan a ma kɛ o ma se ka kɛ o de jɔrɔ bɛ ne na o non a bɛ se ka kɛ o hakili jagabɔ de b'a mais est ce que a mɔgɔw b'anw bolo parce que o baaraw de bɛ te sen na tan ne bɛ min ye tuma caman i bɛ taa sɔrɔ sisan an ka ɲɛmɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ u bɛ fɛn caman kɛ gafew la mais lawaleyali la n'i taara ɲininkali kɛ i bɛ taa sɔrɔ par exemple sisan ministère finance la i bɛ taa sɔrɔ baara bolodaw caman bɛ yen mais bɛɛ ɲɛsinnen don min ma jamana ka musaka sɔrɔ minnu bɛ na pour que mɔgɔw ka se k'o sɔrɔ kɛmɛ sara i bɛ taa ka mɛn tuguni ko 70 segira san banna u ma se 60 ma an bɛ taa mun ta olu la o ka dɔgɔ. bon y'a ye o de bɛna ni gɛlɛya dɔɔni ye barisa musaka ko ministère de l'économie et des finances économie o y'a ye jamana musaka sɔrɔ bɛ taa bolo min fɛ i bɛ se ka fɛnw dulondulonnen bɛ ɲɔgɔn na cogoya min na donc i b'o jate minɛ kuntara suruni mangani ani jamjan de la mais n'i bɛ finance la i bɛ se ka mɔgɔw sara kalo sa la mɔgɔw bɛ sara cogo jumɛn ni musaka bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn o baaraw tɛ kelen ye o la mɔgɔ bɛ ministre délégué sigi sa kɛ o bɛ kɛ mais o fana bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ de ye ministre délégué in a baara a ma nɔgɔn kosɛbɛ ministre fila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔni y'a ka fɛn fɛn ye a baara ninnu ma nɔgɔn mais a baara ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ mais musaka ko de don ani fɛɛrɛw bila cogo sen kan o fɛn ninnu bɛ kɛ donc n bɛ ka min f'i ɲɛna uranium ko kɔɔri ko sanu ko lithium ko banque d'investissement in o de bɛ se k'an dɛmɛ barisa banque d'investissement in hali n'a wari t'a bolo ni garantiw b'a bolo o ni fɛn ninnu b'a bolo ni part ninnu b'a bolo ani yɔrɔ bɛ nin sanu bɔyɔrɔ ou bien ni lithium bɔyɔrɔ ou bien ni uranium bɔyɔrɔ la a bɛ se ka taa wari ɲini o. mais yan yɔrɔ la Boroma jamana saba bɛ se ka jɛ cogo di k'a ka nin bɛɛ lajɛlen bila yɔrɔ kelen na o bɛnkan bɛ sɔrɔ cogo di. non mais confédération ye min ye confédération de l'alliance des états du Sahel mun do confédération kɔrɔ de ko jamana saba u bɛɛ n'u ka institution don bɛɛ n'u ka président don bɛɛ n'u ka institution don mais u bɛ sigi ka kuma ka bɛn fɛn kelen kan et la décision doit être unanime ni kelen ma sɔn fɛn min ma o tɛ kɛ fu saba bɛ ka sɔn ka o de la u bɛ ɲɔgɔn ye na lakana ta sira fɛ ani jamana kuma ɲɔgɔnya jamana wɛrɛw fɛ diplomatie a bɛ fɔ min ma ko diplomatie défense ani développement ani sɔrɔ ta sira fɛ donc sɔrɔ ta in o de baaraw daminɛna Bamakɔ yan k'a lajɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na an bɛ se ka ɲɔgɔn tagama ɲɔgɔnya cogoya min na ani sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogoya min na an ka jamana saba ninnu kɔnɔ parce que an ka jamana saba ninnu problème ye kelen ye courant bɛrɛ t'an saba si bara dugujukɔrɔfɛn caman b'an bara an bɛ se ka bayɛlɛmani kɛ k'an ka sɔrɔ bonya n'i bɛ bayɛlɛmani kɛ fo zone industrielle ka kɛ yen fo courant ka kɛ yen fo siraw fana ka kɛ yen barisa kɔgɔjida fana t'an bolo donc an ka minɛnw bɛ don yɔrɔ jumɛn fɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn fɛ jamana saba in fana bɛɛ ka sɔrɔ dulonnen bɛ sanni feere de la u ni jamana wɛrɛw cɛ a bɛ fɔ min ma ko activité économique produit intérieur brut PIB u jamana saba bɛɛ kɛmɛ sara la u ka sɔrɔ 60 dulonnen bɛ sanni feere de la n'a bɛ fɔ a ma ko commerce international. o tɛ se ka yɛlɛma. a bɛ se ka yɛlɛma mais diɲɛ bɛ sɔrɔ diɲɛ bi na ye chinois ye chinois mun ye chinois kɛ filanan ye diɲɛ kɔnɔ sɔrɔ ta sira fɛ u bɛ feere de kɛ kɔfɛ kosɛbɛ mais u bɛ feere sugu jumɛn kɛ minɛn ba yɛlɛmanen u b'o de feere anw dun kabini an y'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ yan n y'a san 65 ye an bɛ min kɛ mɔgɔw an b'an ka minɛnw ta an ka kɔɔri filɛ an ka sanu filɛ an ka baganw filɛ kɛmɛ sara la 98 Mali bɛ min feere o ye sanu kɔɔri ani baganw de a si tɛ bayɛlɛma kelen min bɛ bayɛlɛma dɔɔni o ye kɔɔri ye kɛmɛ sara la kelen bon ni dun y'a bayɛlɛma yan sɔrɔ bɛ bonya yan de barisa minnu bɛ baara kɛ a cadre kɔnɔna la olu bɛ sɔrɔ kɛ i bɛ baara di i ka jamanadenw ma ani i jagoyalen tɛ k'a feere barisa n'a bayɛlɛmanen don
ani n'a bayɛlɛmanen tɛ kelenw ye o par exemple an ka mɔgɔw bɛ taa ni baganw ye jamana minnu na Sénégal ni Côte d'Ivoire ni an tun bɛ sogo de feere n'a congelelen n'a bɛ conteneur frigorifique kɔnɔ i bɛ se k'a lasigi n'o prix ma bɛn i ma i bɛ se k'a sigi o mais n'i taara ni bagan ye i tɛ se ka segin n'a ye non i bɛ obligé k'a bazarder parce que n'o tɛ k'u bɛ a sɔngɔ bɛ yɛlɛ et puis pour que i ka segin n'a ye bon o de la tuma dɔw la yɛrɛ olu ka bagan sɔngɔ ka nɔgɔn anw ta ye. Ouais, c'est vrai. Comment la femme nous mais bien sûr. An b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ k'u sɔgɔlen don janni na su in na Moribo Maw Makalu ale b'an bolo AES ka sɔrɔ ko kumaw an b'o la o tuma ni banque in sigira sisan u bɛ se k'u jɔ o kolo la wa. Ni banque in sigira ni fɛɛrɛw hakili jagabɔ de bɛ sen na dɛ hakili jagabɔ de bɛ sen na ni banque in sigira banque in an kana ɲinɛ k'a fɔ ko a banque in kelen bɛ CEDEAO bolo koyi. Ah oui. Ne yɛrɛ ka ye BIDC. Banque pour l'investissement de la CEDEAO an jamana 3 bɛɛ tun b'o la wa a ye juru min don a ye $500,000 de juru don AES jamana 3 la CEDEAO ka banque d'investissement donc an bɛna o ɲɔgɔnna de kɛ jamana 3 ye 3 in ka niveau la mais jamana ɲɛmɔgɔw ni b'a décider prioritéw ye mun ye est-ce que an bɛna daminɛ fɛn de la bayɛlɛmali de la est-ce que an bɛna daminɛ siraw de la an bɛna daminɛ courant-ko de la donc n'o jamanaw y'o prioritéw daminɛ banque in bɛ commencer k'olu investir olu baara wari don olu. mais banque in mana sigi sen kan k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka wari t'an bolo wari min b'an bolo ni o fɛn don wari min nana bila banque in kɔnɔ est-ce que o fana tɛna se ka. non gɛlɛya foyi t'a la parce que banque in de don a ka banque bɛ dépend fɛn 2 de la wari min b'a kɔnɔ ani wari min bɛ bɔ. Bon, ani yɛrɛ ko ko boutique don. Voilà, boutique don. Donc sanni feere de don. Mais est-ce que jamana wɛrɛw bɛ se ka na sa mais o bɛɛ bɛ dépend de la o. Hali an kɛrɛfɛ jamanaw minnu tɛ AES la. N'u bɛ fɛ ka na ni La Guinée par exemple ou bien Mauritanie ou bien jamana wɛrɛ voilà Togo minnu bɛ fɛ ka don a la an n'olu bɛ se ka baara kɛ fana barisa sanni feere voilà o bɛ dɔ fara a kan sanni feere de don. A bɛ se ka dayɛlɛ quoi. Ala n ye pɔnko kuma mun da goudron belebele ka bɔ Ɲame ka na fo Bamakɔ yan ka tɛmɛ Worodara fɛ Burukina kɔnɔna na o kuma b'u la kuma wɛrɛw fana b'a la fana o ye k'a fɔ ko ka pankurun sigi est-ce que bi jamana 3 bɛ se ka pankurun so sigi a dilan yɛrɛ ye. Bon pankurun ko ye ne ma dɔw la o tɛ priorité ye ne bolo kɔni bi in na pankurun ko in ma nɔgɔn koyi. Ah non parce que taji sɔngɔ ka gɛlɛn et puis avion sanni wari a musaka ka ca bon a loueli fana musaka ka ca et puis sira tɛ jamana minnu na n'i ko k'i b'a kɛ pankuruko ye a bɛ gɛlɛya an bɛ se ka min kɛ sisan ka siraw labonya k'u lafɛrɛ chemin de fer fana an kana ɲinɛ o baara ninnu bɛ se ka kɛ jamana 3 i b'a dɔn k'a fɔ ko Dakar Niger a tun kan ka taa fo Niger de fɔlɔ bon Burkina fana ni anw cɛ baara dɔw tun bɛ se ka kɛ ani ka La Guinée fana fara kan donc o baara ninnu bɛɛ bɛ se ka lakuraya an kɔ tuguni boucle ferroviaire barisa ni train sira don o sɔngɔ man ca wa a bɛ se fɛn caman kɔrɔ a kow ka teli mais a baara ka suma investissement ka suma mais fɛn don min kan ka kɛ quoi. O kan ka kɛ laɲini ye joona ka tɛmɛ avion ko kan e bolo. non avion ko a jateminɛ compagnie Air Sénégal u ye président Macky Sall ye wariba don Air Sénégal la datuguna président Wade tun ye wariba don Air Sénégal la datuguna anw yɛrɛ bara yan compagnie joli créera Air Mali joli créera nin kɔfɛ a bɛɛ datuguna barisa fɛn passager ko de don bon passager ninnu dun ni a mana taux de remplaçage ani carburant sɔngɔ ani entretien baara ninnu ma nɔgɔn dɛ hali CEDEAO ka compagnie min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Askai n t'a dɔn ni tun b'o dɔn olu gɛrɛla Ethiopian Airlines de la u ni Ethiopian de bɛ baara kɛ sisan voilà o de fana b'a to musaka ale kɔni ma n'i ta i bɛ taa cogo sugu bɛɛ la Togo fɔlɔ. oui mais parce que u ka base ye nin o kɔni bɛ taa Togo o de b'a to dɔ bɛ bɔ musakaw la barisa n'u ye taara ni bɛɛ ye Togo u bɛ sɔrɔ ka mɔgɔ bɛɛ cɛ minnu bɛ yen ka taa n'u ye yɔrɔ dɔ mais n'u ko k'u bɛ mɔgɔw ta Bamakɔ yan ka taa Abidjan fɔlɔ ou bien Paris fɔlɔ taa munumunu ne dɛ voilà ka sɔrɔ o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman siɲɛ kelen yɛrɛ u y'anw ta Ouagattaga la yan u taara munumunu fɔ Gabon ka sɔrɔ ka na Togo tuguni ka tila k'an cɛ ci. mais une fois ne y'a ta ka bɔ yan ko n bɛ taa Ouaga an bɔra yan sɔgɔma an sera Ouaga fo sufɛ. o kɛra anw yɛrɛ an panna Ouaga yɛrɛ. u jiginna n'anw ye Togo yɛrɛ Ghana yɛrɛ ka tila ka taa n'an ye Togo.
a kɛra cogo cogo i bɛ taa lomé fɔlɔ. taa lomé kɔni. I bɛ taa lomé. yanni ka se seyɔrɔ la. changer. Kuma dɔ la u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw ta. Bon o fana o de b'a to o fana. O fana bɛ se ka dɔ bɛ bɔ a musaka la. N'o tɛ n'o ma kɛ compagnie aérienne ninnu. Bon anw b'a fɔ de ko ka u kun ka wuli dɔrɔn ka taa n'anw ye waga u ka sɔrɔ ka taa lomé ma. Maintenant aw man ca. Aw ye billet min san. Ouais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ olu de ka ca. O tɛ musaka ninnu couvert. Aya maintenant sisan AES yɛrɛ bɛ ka sigi dɔɔni dɔɔni. Bolofara caman b'a la wolomasiri tabaw ta fara maa ba 5 ko bɛna sigi sen ka se ka Bamajɔlen juga wale kɛlɛli kɛ o b'a bɔ wa? O b'a bɔ hakili farana ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ delila ka nin fɔ kabini tuma jan barisa ne ɲɛna o de tun bɛ CEDEAO cɛ gɛlɛya min nana yan ni Mali ta tun kunbɛnna a tuma la kabini san 2012 ni dɛmɛ min tun fɔra komi n'o bɛna di anw ma n'o tun kɛra ni gɛlɛya tun tɛ se jamana tɔ ninnu bɛɛ ma donc a nana Mali la ka tila ka taa Burkina ka taa sisan i ɲɛ b'a la min kɛra Benin o don in na Golfe de Guinée non sisan Ghana, Côte d'Ivoire, Guinée, Togo, Benin olu ye cible de a ko in taara yɔrɔ jan sisan o la Ghana bɛ fɛ ka na baara kɛ ni AES jamana mais bien sûr hakili ko dusukun tɛ o hakili ko de don jamana ko de don i ka jamana ka intérêt bɛ yɔrɔ min na olu yɛrɛ sɔrɔsi kɔrɔ dɔ de ta mais bien sûr k'a ko ɲɛnabɔ donc o kɔrɔ de ko lakana ko o de hami b'u la sisan bon an bɛ fɛn minnu na a bɛ fɔ a ma ko menace transfrontalière a tɛ jamana kelen kɔnɔ a bɛ jamanaw de kɔnɔ bon AES mɔgɔw ninnu bon an tun ye nin daminɛ kabini Lissabon gouvernement kɔnɔna la de kabini san 2017 nin baara ninnu tun daminɛna mais a yakubayara ka girinya sisan de opération conjointe dɔw yɛrɛ kɛra fo Togo yɛrɛ tun b'olu la donc nin baara ninnu kɛra la force n'est pas opérationnelle mais a fɛn ninnu baaraw bɛɛ kɛra planification parce que planification an bɛ fɛn caman ta sɔrɔdasiw baara planification ye o de ye important don u mɛnna o kan dɛ o de kan ka kɛ i bɛ mɛn a kan de barisa i bɛ jatew de minɛ i ka bɛ fɛ ka mun kɛ mun b'i bolo mun t'i bolo a bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ o bɛɛ de bɛ jate minɛ n'i tilal'o la tuma min na de sisan i b'a baara daminɛ terrain kan. Modi Salou ye min fɔ dɔgɔkun wɛrɛ o kɔrɔ k'u labɛnna. Voilà donc a bɛ opérationnaliser comme force conjointe de don jamana saba in de b'a fanga fara ɲɔgɔn kan et comme u bɛ mɔgɔ ninnu jatigɛ walikɛla ninnu u bɛ don jamanaw kɔnɔ ka bɔ fɔlɔ u tun bɛ o de kɛ fɔlɔ mais ni jamanaw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ a bɛ baara gɛlɛya olu bolo quoi voilà. Donc o ye ko ɲumanba de ye a musaka ko bɛna kɛ cogo de yɛrɛ bolo non musaka mais armée bɛ ka défense fɛn musaka t'a bolo e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ ka musaka bɛɛ la gouvernement ye lakana de ye voilà donc a bɛ se ka nin kɛ non ni a baara bɛ se ka kɛ an bɛ compter an yɛrɛ de kan fɔlɔ barisa nin fɛn ninnu na président Modibo ye min fɔ n bɛ se k'a kan na i bɛ compter i yɛrɛ de kan fɔlɔ ni compter i yɛrɛ kan bon ni jamana wɛrɛw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ nɔgɔya aw bolo quoi voilà. Mais bi mun yɛrɛ kɛlen don ka AES kɛ cogo sugu dɔ la tuma dɔ la i b'a ye mɔgɔw bɛ kɔntan o kɔrɔ wagati dɔ la mɔgɔw bɛ dimi o kɔrɔ fɛn dɔw bɛ kɛ u bɛ sumaya o tɛna joona u bɛ ka o kɛ. non an y'a f'i ɲɛna AES ye confédération de ye jamana saba ka bɛn fɛn kelen kan o tɛ ko nɔgɔman ye quoi donc a fa ka kɛ ni hakili jagabɔ de ye n y'a f'i ɲɛna jamana wɛrɛw kumaɲɔgɔnya ani lakana taasira ani sɔrɔ taasira donc o baara ninnu de bɛ ka kɛ donc ni o baara ninnu kɛra a bɛ lajɛ a bɛ se ka lawaleya cogoya min na bon musakakow fana b'a la ni jamana bɛ kɛlɛ la i b'a dɔn musakako fana bɛ gɛlɛya bon donc o problème fana bɛ sen na donc a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na mais nin bɛɛ de dulonnen bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ barisa ni yɔrɔ ma lakana sɔrɔ tɛ se ka kɛ fana dɛ bon an ka togoda yɔrɔw fana i ɲɛ bɛ sɔrɔ 100 sara la an ka jamanadenw 100 sara la 70 de bɛ togoda yɔrɔ la togoda yɔrɔ ninnu fana bɛ duguba ninnu balo ni gɛlɛya bɛ togoda yɔrɔw la sɔrɔ fɛn lakana ta sira fɛ a bɛ gɛlɛya donc o fɛn ninnu bɛɛ a bɛɛ de bɛ baara bɛɛ de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko de lakanako dɔrɔn tɛ a ɲɛ yɛrɛ dun ka fa fo fana ka sabati ani jamanadenw bɛ se ka wasa cogoya min na. U y'o fɔ ko miliyɔn 2 hectares ko pour que ka sɛnɛ ni baganmara ni fɛnw sigi sen kan. parce que jamana saba in bɛɛ kan'a lajɛ k'a fɔ ko Sahel jamanaw don mais u bɛɛ ye sɛnɛkɛla waraw de ye ni anw ni Burkina yɛrɛ ta kɔɔri la an bɛ min sɛnɛ n'an farala ɲɔgɔn kan a tɛ se ka ɲɛfɔ suman ta sira fɛnɛ o de mais an tɛ bayɛlɛmani kɛ
donc an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan voilà bon n'an Niger farala ɲɔgɔn kan fana an bɛ se ka fɛn caman kɛ parce que olu ye fɛn ɲɔ sɛnɛ na ŋana ye et puis jaba bon baganw b'u fana bolo donc jamana ninnu u bɛ ɲɔgɔn na et surtout Liptako Gourma o ye zone min ye 400 000 km² jamana kelen bɔ mais o zone fɛn bɛɛ de bɛ yen donc jamana saba in bɛ se ka jɛ ka baara daminɛ yen kɔnɔna na fɔlɔ o baaraw daminɛna fo basigi ka se ka kɛ o de la terroriste ninnu u y'a daminɛ yen de la tubabuw b'a fɔ yɔrɔ min ma ko zone des 3 frontières kabini san 1970 an ka jamana saba y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko u b'a lajɛ o zone sɔrɔ bɛ se ka yakubaya yen cogoya min na k'u bɛn'o de kɛ terroriste y'a décidé ka taa yen de attaquer o kɔrɔ u b'a dɔn min bɛ yen ayiwa an tɛna se ka nɛgɛjurutigiw olu ka sira bila fɔlɔ ka sira d'olu ma fɔlɔ n'an bɛ ɲininka bariki ko in na bariki ko in nana cogo di fo an yɛrɛ y'a ye sisan n ye Marc Briceau ka baarakɛla dɔ ye k'olu tun b'a bila u kunna ko Mali bɛ se ka olu ka yɔrɔ bloqué tan cogo la ko k'olu bali ka sanu bɔ u ka mɔgɔw bɛ k'olu sɛbɛn anglais u ka Twitter kan. I b'a dɔn jamana de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a bɛ fɔ jamana de ma ko puissance publique jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛn minnu kalama anw to o kalama mais n b'a fɔ barisa n ye baara kɛ jamana ɲɛmaaw kɛrɛfɛ information dɔw b'u bolo a tɛ jamanadenw bolo mais bɛɛ kɔni ne y'a miiriya la fɛn bilala an kunna u bɛɛ b'a ɲinina jamana ka taa ɲɛ de bibi in na Kassim Mali ni juru de ye sanu ye an ni juru de ye sanu ye an ka sɔrɔ ta sira fɛ kabiri salon na sini san 2023 an bɛ fɛn feere kɔfɛ 100 sara la 90 ye sanu de 90 san 10 ɲɔgɔn i bɛ sɔrɔ an tun bɛ 100 sara la an bɛ 60 la an yɛlɛnna 70 ka na 80 mais sisan 90 donc fɛn feereta fɔlɔ don quoi fɛn feereta fɔlɔ don bon kɔɔri an jigiba bɛ fɛn min kan 100 sara la kabiri salon na sini 100 sara la 5 dɔrɔn kɔɔri bɛ fanga bɛ ka bin pour baganw 100 sara la 3 donc n'i bɛ fɛ jamana ka sɔrɔ ka bonya i b'i wasa don o de la barisa exportation n y'a f'i ɲɛna i bɛ min feere kɔfɛ o de bɛ nafolo lase ma kosɛbɛ mais i bɛ min san kɔfɛ e bɛ nafolo de labɔ mais jamana bɛɛ b'a ɲini n'i bɛ fɛ i ka sɔrɔ ka bonya i bɛ min feere o de ka ca ni bɛ min i san bɛ min feere o de ka na o de bɛ don i poche kɔnɔ sanu in bɛ feere dollar de la kɔɔri in bɛ feere dollar de la bagan ninnu bɛ feere CFA de la o de b'an ka jamana sɔrɔ bonya salon an ka bagan feerelaw u ye min feere n'a tɛmɛna circuit officiel fɛ miliyari 80 salon bagan na mais 100 sara la o ye 3 dɔrɔn de an ka jamana sɔrɔ an jiginna quoi an jiginna a bɛ ka jigin de kɔɔri ni bagan o min y'an ka fanga ye ne yɛrɛ dalen b'olu de la barisa b'a f'i ɲɛna sanu bɛ se ka kɛ ko wɛrɛw sira wɛrɛw ta sanu ye min ye ressource non renouvelable de don fɔlɔ Kassim n'a banna o y'a bannen de ni min datuguna lithium bulamina filɛ nin ye lithium o ye joli fɔ ko 121 dɔ bɛ se ka fara kan dɔ bɛ se ka bɔ a la mais n'a banna o y'a bannen de f'an ka taa min wɛrɛ ɲini donc f'an k'an wasa don sanuko in na jamana ka sɔrɔ bɛ se ka bonya a la cogoya min na bon bariko in n y'a f'i ɲɛna n ko 100 sara la an ka sanu ye 90 de ye mais Barrick ale de ye filanan ye diɲɛ kɔnɔ sanu bɔ la Canada entreprise in barisa Barrick ni Randgold tun bɛ yan olu tun bɛ se a ma fɔlɔ après u taara donc olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ Barrick Gold ye donc u bɛ min Lulo ani Gungoto sanu bɔyɔrɔ in Kassim o de ka bon ni Mali sanu yɔrɔ bɔyɔrɔ bɛɛ Keɲabakaw fɛ yen wa filanan de don Afrique awɔ sanu bɔ la dugujukɔrɔ sanu bɛ bɔ yen awɔ olu mine kelen dɔrɔn de bɛ yen n'o bɛ RD Congo ko mine Kibali o dɔrɔn de bɛ sanu bɔ ka tɛmɛ Lulo Gungoto kan mais jamana ka sɔrɔ n ye min f'i ɲɛna 100 sara la 30 o bɛ bɔ Lulo Gungoto de bon sisan sɛgɛsɛgɛli de kɛra
sanungola ninnu fɛ ka jate minɛ est-ce que o bɛ ka jamana ka hakɛ d'a ma mais ne ma gafe ye dɛ donc o de la n tɛ se ka kuma bɛrɛ k'a kan a bɛ fɔ min ma ko audit minier ne m'a ye n t'a dɔn min b'a kɔnɔ mais maa caman ma sɛbɛn in ye dɛ a gafe in a kan ka bila kɛnɛ kan parce que c'est-à-dire ni sɔrɔko ninnu ni fɛnw na il faut de la transparence mɔgɔ k'a dɔn non an bɛɛ k'a dɔn ala yɛrɛ ka se k'an da don mais bien sûr an ka se ka fɔ a tuna ko tiɲɛna nkalon fɔ an ka sɛbɛn in ye barisa kɛn yɛrɛ ye ninnu multinational ninnu olu tɛ mɔgɔ ɲɛda filɛ dɛ olu bɛna de ka cɛ ka taa n'a ye u ka baara ye tɔnɔ de hinɛ t'olu fɛ hinɛ tɛ yen foyi tɛ yen badenya tɛ yen sigiɲɔgɔnya tɛ yen u bɛna k'a cɛ de u ka tɔnɔ bɛ bonya cogoya min na u b'o de kɛ wa u bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc n'o ye bon sisan an ka jamanaden min bɛ baara kɛ bariki la au moins a bɛ ba segin bɔ i y'a faamuya donc bariki ne kɔni ɲɛna fo ka bɛn ka kɛ n ye mardisiro ye arabi saoudite o de na a y'a fɔ ko ale kɔni b'a ɲinina de ani jamana ɲɛmaaw bɛ se ka bɛn ko la cogoya min na mais mandat dalen don a kan ayi o bɛɛ bɛ se ka wuli o mais fo ka bɛn de bɛ kɛ o fo ka mais mandat dara a kan mais anw t'a dɔn mandat dara a kan min na fɔlɔ donc o bɛɛ bɛ gafe in kɔnɔ voilà mais n'i ye jamana ɲɛmaaw ye k'a kɛ bon ils ont certainement leur raison quoi u ka fɛnw b'u bolo u ka tiɲɛw b'u bolo mais a kɛra cogo o cogo ni Lolo Gungoto datuguna Mali bɛ perdi Barik bɛ perdi mais gɛlɛya ye min ye Barik mana Lolo Gungoto datugu 100 sara la o ka sɔrɔ 14 dɔrɔn de bɛ bɔ a la diɲɛ kɔnɔ o ni juru dulonnen t'a la est ce que anw ni juru dulonnen bɛ Lolo Gungoto la o de ye kuma wɛrɛ ye sisan a jamana ɲɛmaaw de b'o décider anw ye ayiwa mais sanubɔyɔrɔ tɔw bɛ sɔn cogo di olu ka ban mais sanubɔyɔrɔ tɔw ninnu ka dɔgɔ n'olu ye kosɛbɛ wari min ɲininen b'olu fɛ o ni sanubɔyɔrɔ tɔw ta tɛ man sɔrɔ a ka ca n'an ka bi yɛrɛ o sanu wari fɛn fɛn bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ 100 sara la 30 ye bɛ bɔ Lolo Gungoto dɔrɔn an bɛ nɛgɛjuru sira bila 92 42 30 92 42 42 30 ni mun b'a fɛ k'u da don baro la ka ɲininkali kɛ Modibo Mao Magalu la ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan bi ka se ka aw jaabi ka kɛ ni AES ko sɔrɔ ko ale ni Bariki ko ye mais nin bɛɛ la Bariki de bɛ ka communiquer kuma bɛɛ gouvernement tɛ ka fɛn o de ye problème ye hali parce que o de bɛ ala ka a gɛlɛya an bolo parce que mɔgɔw b'an wele k'an ɲininka kunnafoni mais ne kɔni ko franchement ne ma rapport in ye donc ne tɛ se k'a dɔn min don gɛlɛya min bɛ yen mais n ko ne kɔni ɲɛna sigi ka fɔ de bɛ se k'a ɲɛnabɔ mais aw minnu ye communicateurs ye aw minnu bɛ kuma todunkan na n'a ɲɛfɔra aw ye aw bɛ se k'a ta aw bɛ se k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye aw bɛ gouvernement dɛmɛ k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye mais communication tɛ yen bon u ye mun fɔ anw ɲɛna an wililen ka s'u ma k'a bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo mais an fana ko k'an bɛ fɛ au moins u ka audit ɲɛfɔ pour que an k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen a kɔnɔna na dalilu dɔ ka k'aw bolo voilà i bɛ kunkurunin de minɛ hali o don BBC mɔgɔw y'an wele k'u bɛ fɛ an ka a lajɛ n'an bɛ se k'an hakilina di ne ko n ko a ka gɛlɛn parce que foyi tɛ yen i bɛ se k'i bolo da min kan dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'a lajɛ n'an y'o tigi sɔrɔ allo Anisu allo Anisu n b'a ni su allo somɔgɔw dun n b'a ni su ne bɛ ka wele ka bɔ Abidjan de ka bɔ Abidjan i tɔgɔ n'i jamu n tɔgɔ Amadu Yɛra Amadu Yɛra Amadu Yara awɔ Yɛra i ka ɲininkali ye jumɛn ye Modibo Magalu a ma ministre de finance kuma la ministre de finance ayi kuma fɔ min ko la Magalu b'a la ko baara ko de ko n'i ye Mali kun tɛ se ka 10% sa nin allo ko Mali tɛ se ka 10% sa Balu tɔgɔ ko Mali ka 10% sa n'a sɔrɔ min kan ka kɛ 2000 milliards de olu tɔgɔ ko Mali ka 10% sa o de la o la Mali kun tɛ se ka 10% sa i y'a faamu wa awɔ sisan Mali bɛ 20% sa sisan ni tele kɛ awɔ i tulo bɛ na i bɛ Mali bɛ fɛn mun di minnu perdi a tɛ minnu i b'a fɔ installation ni i bɛ doni minɛn mun i tɛ fɛn doyen fɛn la ni i tulo b'a la an tulo b'i la o
sa i bɛ fɛn fɛn kɛ n'i bɛna mini baara daminɛ o dépense bɛ tila ka fara i ka fɛn kan n'a sɔrɔ i 100 millions bɛ don a la. Allo an tulo i bɛ continuer ka kuma an bɛ k'i lamɛn. E bɛ ka lamɛn ko o sisan o wari ne 100 millions don min na sisan. Mali ye mun t'u ye sisan. I bɛna mini sigi sisan. O b'o bɛɛ de calculer ka bɔ i ka 20% Mali kan ka ta i bolo 20% o b'o voilà wari tɔ bɛ Mali bɛ ni wari 70 millions sa Mali bɛ sisan 35% de la. Ministre y'a fɔ o don na n y'a lamɛn ministre finance y'a fɔ o don na. Caman m'o yɔrɔ faamu. Ouais. I y'a faamu dɛ. Ko. Allo. I tulo bɛ n na. E ko ministre ye min fɔ n'i bɛ se ka segin a kan ka kuma an tulo b'i la quoi pour que an k'a faamu. Ministre fɔlɔ ni ye Mali kun se ka 10% sa fɔlɔ o kun b'a jira min kan ka i n'a fɔ min kan ka 2000 milliards sɔrɔ sa o b'a jate o de la ko Mali k'a sɔrɔ de la Mali kun tɛ se k'a san o ye miliyari caman de. I y'a faamu wa? Sisan ta ni mini ye recette daminɛ. A bɛ donner minɛn fɛn fɛn a tɛ dédommagement a tɛ taxe foyi sara. Sisan ni Mali ma jɛ o bɛɛ kɔ fɔlɔ. Awɔ. Sisan ni mini baara daminɛna o wari bɛɛ bɛ calculer. O wari bɛ calculer ya? O de bɛ calculer sisan. N'a sɔrɔ min tɔgɔ ye 100 millions min na sa o wari min bɛ bɔ a la sisan Mali bɛ sɔrɔ ka o ka wari tɔ de san sisan a bɛ kɛ ten de. D'accord a faamuna. A faamuna dɛ. Awa faamuna an y'i ka kuma faamu. Sisan ministre ka o don an CNT mɔgɔw ka fɛ taa débat filɛ. Ouais. Ani CNT mɔgɔw ye fɛn kɛ o don a kɛra o don a faamuna. A faamuna. Awa faamuna. Maaw hakila balimakɛ bɛ ka babu min fɔ o bɛ tali kɛ ministre ka taga la CNT la n y'a partie dɔ ye mais m'a bɛɛ ye quoi donc n tɛna se ka kuma ministre ye min fɔ m'a bɛɛ mɛn. Ale bɛ fɛ ka fɔ sisan a bɛ n'a fɔ ni i ye min baara kɛ pourcentage bɛ calculer cogo min na kɔrɔlen o de falenna ale ka jate la n'i y'a ka kuma faamu. Oui pour que non ne y'a faamuya cogoya min na n balimakɛ Amadu Jara code minier in de falenna n y'o de ɲɛfɔ a daminɛ na ka bɔ san 1919 code minier ka na san 2023 code minier donc sɔrɔ tilacogo o de yɛlɛmana n'a bɛ fɔ a ma ko dividende mais jamana ka sɔrɔ sanubɔ la fɛn 4 de don taxe b'a la impôt b'a la redevance b'a la ani dividende b'a la bon ne ɲɛna i bɛ ka dividende ko de ɲɛfɔ parce que jamana temps de tun bɛ di jamana ma fɔlɔ temps bɛ di jamana ma halisa mais fɔlɔ an tun bɛ se ka 10 dɔrɔn de san ka fara kan mais sisan jamana bɛ se ka 20 san ka fara kan et kɛnyɛrɛyew bɛ se ka 5 fana san ka fara kan mais o danfara ye min ye n y'a ɲɛfɔ minorité de blocage ni 35 bɛ jamana bolo o kɔnɔ min kɔnɔna la ni jamana ma sɔn min ma o tɛ kɛ barisa n'i ye jigida dividende kan minnu ye sanu bɔ olu de bɛ taa feere olu de b'u ka musaka bɔ a la e t'a dɔn musaka bɛnna joli ma e t'a dɔn joli sɔrɔla tɔnɔ na ni ala feerela 2000 milliards n'u nana fɛ ɲɛna ko 20 milliards de sɔrɔla tɔnɔ na ni minorité de blocage t'e bolo e tɛ conseil d'administration na e ma mɔgɔw bila ka taa minnu bɛ se k'a jate minɛ min bɔra dugu jukɔrɔ min taara kɔfɛ min feerela ani jamana ni yɔrɔ ye min ye donc n'u nana ni fɛn fɛn ye e bɛ obligé k'o de minɛ u bɛ se k'a fɔ nafɔ yɛrɛ ko fɛn ma sɔrɔ donc o de ne y'a fɔ n ko mesure d'accompagnement kan ka ta pour que kɛnyɛrɛyew ni jamana an ka an niyɔrɔ ta an ka taa an n'u ka sigi ka kuma an ka fɛnw tila a ɲɛ ma sɔrɔ ka k'a ɲɛ ma
min bɛ bɔ dugu jukɔrɔ barisa bibi in na ne b'a f'i ɲɛna mɔgɔ si t'a dɔn min bɛ bɔ Mali jukɔrɔ dɛ sanuko la mɔgɔ si tɛ se k'a f'i ɲɛna exactement joli bɛ bɔ tan cogo in na awɔ n bɛ dalilu ta fɛn fila n'i ye jamana yɛrɛ ka chiffres ta ministère des mines an ye 3 ou bien 4 de ye farafin jamanaw na mais tɔnba dɔ de bɛ yen ko le conseil mondial de l'or World Gold Council olu ko Mali ye 2nan de ye Afiriki farafinna Ghana kɔfɛ an ka jamana bɛ tonne 70 fɔ yɔrɔ min na o conseil de l'or mondial de l'or ko k'an bɛ 100 tonnes 2 de la min bɛ bɔ Mali la o danfara ye joli o man ca ni 30 ye tonne 30 donc vraiment nin ko in kan ka sɛgɛsɛgɛ de rapport minier a kɛra ni sɔrɔsi fanga tun tɛ ne tun ɲɛ tɛ jamana ɲɛmaa la min tun bɛ se ka nin baara kɛ barisa n y'a ɲɛfɔ sanubɔla ninnu ka girin n'an ka jamana ninnu ye siɲɛ caman et puis u bɛ se ka pression kɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔ pour k'u ka pression kɛ an ka jamana ɲɛmaaw kan a baara ɲɛna mais an mago bɛ k'a dɔn min b'a kɔnɔ an bɛ se ka kuma ni dalilu ye cogoya min na pour que ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ani jamanadenw bɛ se ka wasa cogo jumɛn nin sanuko in na. Ayiwa n t'a dɔn n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru sira la hali bi mais i ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan jate kɛcogo falenni est ce que o de y'a to bi ni jamana yɛrɛ wulila ka ɲɛsin minnu ma k'a sɔrɔ olu ka contrat bɛ sen na dɔw ta ma ban fɔlɔ. Bon ne ɲɛna gɛlɛya n ye min faamu a fɔra ko minnu ye wari sara olu nana code minier san 2023 la mais Barrick ma sɔn o de ma. mais a dalilu tɛ n bolo dɛ mais n kɔni y'o de mɛn. parce que olu tɛ fɛ k'o sara u ka contrat kɔrɔ bɛ yen u tɛ fɛ ka. et puis Barrick ka contrat bɛ ban san wɛrɛ de san 2026 n'a banna san wɛrɛ f'a ka kurakuraya f'a ka lakuraya n'a ka di gouvernement ye a b'a lakuraya n'a man di gouvernement ye a b'a fɔ ka taa a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini. donc san kelen b'u bolo ka baara kɛ halisa an ka jamana kɔnɔna na mais jateminɛ minnu bɛ ka kɛ bi yɛrɛ minnu ka jugu kosɛbɛ sanuko la an yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ a la o. artisanat foyi tɛ yen tuguni sanu bɛ taa san Dubaï de a bɛ bɔ yan ka taa Dubaï de ka na est ce que o fana man ka falen pour que au moins mɔgɔ ka se ka sanu sɔrɔ yan kɔni ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. bonsoir salut. allo. n balimakɛ k'an wele ka bɔ min. Ousmane Kamara ka bɔ Faransi. ayiwa Ousmane Kamara an tulo b'i la. En fait, ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ Mali sanuko nin o. Ne se gouvernement tɛ se ka mesure ɲɛnama ta la hali demanda fɛn ninnu u k'a bɛɛ lajɔ ɲɛgɛn la. Parce que n'i taara Kɛɲɛba wula kɔnɔna na walayi n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min quoi a yiriw bɛɛ halakila quoi hali mesure ɲɛnama tɛ sɔrɔ. oui o ye tiɲɛ ye. n'a ma ɲɛ gouvernement ka mesure ta k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka demanda bini na fɛn k'a bɛɛ datugu ka bɔ yen fɔlɔ mesure ɲɛnama ka ta la quoi sinon ɲinan ko san tan hali yiri jɔra i t'a ye ɲɛ na o wula kɔnɔna ninnu na bilen. a bɛ ka tiɲɛ mɛnɛ. n'i b'a kungo kɔnɔna nin na poussière bɛ wuli on dirait qu'il n'a fɔ i bɛ Sahara kɔnɔ. ayiwa ne jɛra ni Ousmane Kamara ka kuma ye bon i b'a dɔn k'a fɔ ko chambre des mines lakurakurayara damada in bon mɔgɔ dama min bɛ baara kɛ a bɛ 1 million bɔ minnu bɛ damada la bon o fana bɛ sanu de bɔ mais i b'a fɔ k'a fɔ fana ko produit dangereux caman de bɛ yen a bɛ k'an ka dugukolow tiɲɛ a bɛ ka yiriw tigɛ et puis a bɛ ka ji lanɔgɔ kosɛbɛ ji min ta yɛrɛ bɛna gɛlɛya dɔɔni. I y'a ɲɛfɔ cogoya min na fo baara de ka kɛ sisan k'a lajɛ damada fɛn ninnu a bɛ réglementé cogoya jumɛn Ghana ye baaraba de k'a la je crois que Mali ɲɛmaaw yɛrɛ ye hakilina dɔw sɔrɔ a la mais fɛn ninnu kan ka bila sen kan ne yɛrɛ kunun conseil des ministres la o y'o de fɔ ko yɔrɔ 61 minnu bɛ yen n'u bɛ ka sanu bɔ k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo u y'olu datugu minɛn caman minɛna mais yɔrɔ dɔw yɛrɛ la fana hali ni minnu yɛrɛ yamaruyalen don fana i bɛ taa sɔrɔ u bɛ yɔrɔ dɔw la minnu ye kɔ kɔnɔnaw ni ba kɔnɔnaw ni fɛnw ye mɔgɔw bɛ ka degun a la ale ye min fɔ sisan n'i taara Kɛɲɛba gɔngɔn b'i faga o. donc ministère il faut que jamana ɲɛmaaw de k'u ka responsabilité ta u ka finitigiw
ani ka inspection bla ministère dugukolo fɛnw ministère bla sen kan minnu bɛ yala i n'a fɔ eaux et forêt b'a kɛ cogoya min na u ni eaux et forêt yɛrɛ ka baara kɛ jidaw ni fɛn yiri ninnu ko ninnu ani produit chimique parce que produit chimique dynamite bɛ don sanubɔ la c'est dangereux explosif don cyanure mercure produit dangereux ninnu bɛɛ de bɛ ani chaud donc o bɛɛ de bɛ kɛ ka sanu baara kɛ a si man ɲi adamaden ma a bɛɛ bɛ na ni gɛlɛya ye kɛnɛya ta sira fɛ. ko dɔ bɛ nɛgɛjuru allo balimakɛ i tɔgɔ ni jamu i bɛ sisan i bɛ kuma an tulo b'i la pour que a ka se k'a faamu. n ko de ale ko Mali tɛ se ka 10% to Mali kun t'a san. Awɔ. A tulo bɛ n na. an tulo b'i la e ka kuma bani. Ministre ko de fɔlɔ ne Mali kun tɛ se ka 10% san fɔlɔ. Mɔgɔw tun b'a jate de ko ina ko nka Mali kan ka san 20 kɛ sisan. O kan ka 2 milliards de sɔrɔ. O 2 milliards ni a Saudi la. A kan ka taa 2000 milliards de la. Mali ka Saudi la. Mali tun b'a ta o de la. Ayiwa n balimakɛ i ka réseau de man ɲi kosɛbɛ. Kuma bɛ ka tigɛ quoi. A bɛ n'a fɔ ne ye min faamuya a ko de ko fɔlɔ ni sanu kan ka san 20 kɛ ne tun b'a ka hakɛ jate o de ka 10% jate o san de kan ko o de ministre ko k'o de falenna sisan n ye min faamuya ka kuma la dɛ. Bon fɛn fila de don n y'a ɲɛf'i ɲɛna taxe impôt dividende redevance o 4 de bɛ sara Mali ye. Bon dividende o ye ni sanu feerela de. Mais ni e t'a dɔn min hakɛ min bɔra. Non et puis conseil d'administration ne y'o de ɲɛfɔ n bɛ munumunu na mais conseil d'administration o ye min tigiw de ye. Gouvernement ta tun ta ye 100 sarala 20 ye tuma min na gouvernement tɛ se ka fɛn fɔ ni kɛnyɛrɛye ye min décide gouvernement bɛ tugu kɔ o de la. Ni ta ye 20 ye i tɛ se ka kuma. O de falenna sisan donc n'an donna n'an ye 35 sɔrɔ n'u ko k'u bɛ min kɛ n'an ma jɛn n'a ye an bɛ se k'o fɔ. Barisa conseil d'administration in o de bɛ instruction di direction ma. Direction bɛ baara kɛ direction bɛ tila ka na compte rendu kɛ conseil d'administration de. E bɛ se ka kuma ani i tɛ se ka kuma o bɛ se ka kɛ kelen ye i ta ye fɛn min ye. O bɛ se ka kɛ kelen ye donc o de falenna sisan donc an kan k'o de renforcer an ka kɛnyɛrɛyew n'an ka gouvernement an ka fanga ka bonya conseil d'administration ninnu bɛɛ la donc a bɛ sanu bɛ bɔ an ka dɔn joli bɛ bɔ min bɛ taa kɔfɛ an b'a dɔn joli taara min feerela an ka dɔn joli don musaka min bɛ bɔ a la pour que ka tɔnɔ déterminer parce que hali ni tɔnɔ sɔrɔla ni o nana f'i ɲɛna ko musaka cayara ni tɔnɔ e bɛ bɔ ne tɛ se ka kuma o banna. mais bi munna sanu yɛrɛ ti ye an yɛrɛ fɛ yan fiyewu an yɛrɛ ka musow tɛ sanu sɔrɔ tuguni artisanakaw tɛ sanu baara. mais o bɛ se ka kɛ cogo di anw ye filanan bɛ fɛn ye an yɛrɛ tɛ foyi munna foyi tɛ se ka to yan munna fɛɛrɛ tɛ se ka to ka dɔ to yan. an ye o baara ninnu dɔw kɛ ani mɔgɔ dɔw association dɔw ka jateminɛ kɛ comptoirs bɛ se ka sigi cogoya min na il faut que damada sanu yan ka contrôler de. o kana cɛ ka taa n'a ye ten wa. non a kana cɛ et puis a ka contrôler minnu bɛ baara kɛ damada la. u ka jateminɛ Ghana ye min kɛ damada sanu in u ka warisoba in de b'o bɛɛ san. wari jamana nafolo a bɛ dulon mun na sanu warisoba in. ye américain yɛrɛ ka dollar ta u ka warisoba kɔnɔ tonne 80,000 de bɛ yen ani 200 ani 13. bon hali ni ye fonds monétaire ta min bɛ juru don jamana 190 na tonne 2,000 de b'olu bolo n'u mago sera musaka ma tuma o tuma dɔrɔn u bɛ sanu in feere. sanu san 2,000 ni 19 sanu 31,1 grammes n'a bɛ f'a ma ko ounce o tun ye $1,300 de dollar 1,000 ani 300. bibi in na a bɛ ka surunya dollar 2,000 ani 700 de. donc sanu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ. ni sanu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ musakaw n'o olu tɛ ka yɛlɛ donc dɔ kan ka fara tɔnɔ kan. mais ni e tɛ ka se k'o si jateminɛ ni e da tɛ se ka don i tɛ se ka fɛn sɔrɔ o la. i tɛ se ka fɛn sɔrɔ o la. i tɛ se ka foyi sɔrɔ o la. o de y'a ko gɛlɛya yɔrɔ ye
fala ye dɔ bɛ nɛgɛjuru la aya ni mɔgɔ tɛ nɛgɛjuru la an bɛna na ɲininkali labanw kɛ o ye yan ɲininkaliw ye mɔgɔ damadɔw ye ɲininkali dɔw bila ka na yan ko yalama bi Mali bɛ se ka dugujukɔrɔ nafa yɛrɛ dugujukɔrɔ an ka sanu an ka dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ lajɛlen ko yalama ko Mali bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen baara kɛliw minnu tɛ ka kɛ sira yira fɛ k'u bɛɛ jɔ se ka a ka hakɛw jate a la ka sɔrɔ k'a daminɛ kura ye wa ko bɛ se ka kɛ wa hali n'a ma jɔ a jatew bɛ se ka minɛ ka biri sisan fɛn caman dɔnnen don quoi gouvernement yɛrɛ bolo dalen bɛ fɛn caman kan falen donna jamana maracogo la sanuko ta sira fɛ o fisayara kosɛbɛ barisa n'i y'a ye sanubɔla ninnu bɛ na yan parce que u bɛ nafa sɔrɔ a la mais faut que jamana fana ka nafa sɔrɔ a la mais a kan ka kɛ tilennenya ni jɛlenya de la a bɛ fɔ min ma ko stratégie gagnant gagnant bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ min na dugujukɔrɔfɛn ninnu a bɛ bɔ waati kunkurunin de kɔnɔ f'an k'a lajɛ jamana bɛ nafa sɔrɔ a la jamana kɔnɔdenw bɛ nafa sɔrɔ a la cogoya min na pour que an ka se ka baara kɛ n'a ye Norvège y'o de kɛ n'u ka taji ye u ye fond dɔ bila sen kan u ka taji wari bɛ taa min kɔnɔ o b'a to u bɛ baara kɛ fɛn caman wɛrɛ la mais min ni taji tɛ kelen ye barisa u b'a dɔn don dɔ la taji ko bɛna ban i y'a faamuya hali Dubaï n'i y'a ye u kɛlen bɛ ka dayɛlɛ mɔgɔw kan na bon b'a dɔn k'a fɔ u ka gazi n'u ka pétrole caman bɛ ka bɔ a la a bɛna dɔgɔya donc ani Qatar fana o bɛɛ hali Arabi Saoudite u kɛlen bɛ k'o de daminɛ donc o fɛn ninnu an ka k'o diversification de jateminɛ bon et puis an jigi dalen bɛ sanu kan kojugu lithium b'an bolo mais lithium na an fanga ka bon diɲɛ kɔnɔ lithium na bi hali ni baara bɛ ka daminɛ sisan de nka san 2025 an bɛna kɛ fɔlɔ ye farafinna lithium bɔ la bon lithium de bɛ don i ka batterie in na a bɛ don i ka ordinateur in na caméra ninnu bɛɛ ani mobile donc ani courant i ka panneau solaire bon o bɛɛ bɛ kɛ ni lithium de donc sanuko in y'a san 30 de yanni kɛnyɛrɛyew ka na kalan na dɔrɔn de tun b'an bolo an tun tɛ tɛmɛ tɔni 5 kan min bɔ bi an bɛ 70 fo 100 o sanu de bɛ bɔ an fɛ yan donc minnu jatera yɛrɛ voilà o ye minnu jatera ye mais a kɛra cogo o cogo affaire de don sɔrɔ ta sira don ani kɛnyɛrɛyew de bɛ baara kɛ a kɛra an jamanaw ta ye investisseurs nationaux ye o kɛra investisseurs internationaux ye ani kɛnyɛrɛyew de bɛ baara kɛ o baara tɛ se ka kɛ dibi-dibi la dabiri la f'a ka kɛ tilennenya ni jɛlenya de la ayiwa ko sanu bɛ se ka yelege maliyɛn bɛɛ lajɛlen cogo di ko n'i y'a jateminɛ ko minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna a ko k'a ye yɔrɔ 61 minnu bɛ sanu bɔ k'a sɔrɔ u ma sariya ma d'u ma u ma yamaruya k'a y'o datugu minɛn minnu tun b'u bolo n'o y'u ka bɛn pelusiw ye ko o 286 ka taa se u yɛrɛ ka mɔbili 63 ma ko o kɛlɛ bɛ se ka to sen na wa a kɛlɛ kan ka kɛ de ani ye fɛn de ye min tɛgɛrɛ kan ka fɔ nin na gouvernement kan ka accompagner nin na mais mesure d'accompagnement minnu don minnu yamaruya dilen minnu ma u ka baara kɛ il faut que cadre de ka défini mais fana mɔgɔ adamaden tɛ se ka kɛnyɛrɛye tɛ se ka to a yɛrɛ ma ten u ka fɛnw kɛ ni sariya de bɛ yen il faut que inspection ka kɛ yen il faut que gouvernement ka service dɔ de ka kɛ yen min bɛ suivi ni évaluation kɛ bon n y'a mɛn ko inspection tɛ ministère de mines na donc min bɛ a to a bɛ dɔn min bɛ kɛ damada kɔnɔ ani min bɛ kɛ sanu bɔyɔrɔw la donc n'o tɛ yen o faut que baaraw ka kɛ an k'a lajɛ vraiment an bɛ se ka nafa sɔrɔ dugujukɔrɔfɛn ninnu bɔli la cogoya min na mais a ka kɛ sariya kɔnɔna la voilà n'o tɛ baara bɛ gɛlɛya bɛɛ bolo. ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na ɲininkali minnu tun bɛ ne bolo olu la kumabaw tun ye nin ye parce que a caman ɲininkali dɔw jaabira AES ko est ce que AES sinsinnen don est ce que AES sanu fana bɛna fara ɲɔgɔn kan jamanaw bɛna baara kɛ cogo di o ɲininkali dɔw fana. bon ni Mali ni Burkina farala ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ fɔlɔ ye Afrique o kɔni an bɛ tɛmɛ Ghana la pion. Ah oui. Niger yɛrɛ sen t'o la fɔlɔ. Hali Niger yɛrɛ sen t'o la Niger dun fana bɛ ka commencer ka sanu bɔ. Niger bɛ taji bɔ anw ni Burkina an bɛ fɛn min san kɔfɛ ni fɛn bɛɛ o fana ye taji ye. bon donc hakili jagabɔ la an bɛ se ka jamana saba in bɛ se ka baara kɛ mais o kɔrɔ tɛ k'an k'an tigɛ tɔw la dɛ mais parce que an k'an dayɛlɛ tɔw ye fana diɲɛ mais an ka saba bɛ ka sɔrɔ fanba dulonnen bɛ sanni feere de la an tɛ sanni feere kɛ barika an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais an ni an kɛrɛfɛ jamanaw ani jamana wɛrɛw n'olu bɛ sanni feere min kɛ f'an k'o yakubaya mais an bɛ tɔnɔ ba sɔrɔ a la cogoya min na o ye bayɛlɛmali de ye donc ka baara kɛ ka baara lakuraya bayɛlɛmali bɛ se ka kɛ cogoya min na baara bɛ se ka di jamanadenw ma cogoya min na sɔrɔ bɛ se ka yɛlɛ cogoya min na o de bɛ jamanadenw nafa. ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. non kuma min bɛ ne fɛ
mba fo to kana folo ne ɲɛna paix ni sécurité ani développement i tɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na a bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na hali ni lakana bɛ yen ni sɔrɔ tɛ yen a bɛ na ni gɛlɛya de ni sɔrɔ bɛ yen lakana tɛ yen o yɛrɛ tɛ se ka kɛ donc a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de donc f'an k'a lajɛ sisan nin bɛɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na pour que jamana sɔrɔ bɛ yɛlɛ cogoya min na lakana bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogoya min na i y'a ɲɛfɔ an ka fête de l'armée kɛra an ka armée bɛ se opérationnel don sisan an yɛrɛ ka pankuruw b'an bolo an bɛ taa yɔrɔw la an tɛ yamaruya ɲini mɔgɔ fɛ ani an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ baara kɛ la donc an kan k'o fɛn ninnu de sinsin halisa k'o ni sɔrɔ ta don ɲɔgɔn na mais an kan k'an dayɛlɛ bɛɛ de ye fɛn fɛn bɛ fɛ ka baara k'an fɛ ni an ka nafa b'a la fɔlɔ n'olu fana ka nafa b'a la olu de bɛ se k'o déterminer mais an man kan k'an datugu mɔgɔ si ye ni min bɛ fɛ ka baara k'an fɛ n'a nafa bɛ s'an ma an man kan k'an kɔ don olu ma. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya su in na maa minnu fana kun sɔgɔlen don an na Atlantakaw an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ caman ye message kɔni bila ka na ka foli ta ka ɲɛsin ma kuma tɛ k'i ye fɛn min fɔ armée ko la o diyar'u ye kosɛbɛ parce que kuma in bɛ kuma caman mais mɔgɔ caman tɛ sɔn ka don a dogodogo ɲɛ la k'a ɲɛfɔ d'accord o bɛ diya ye kosɛbɛ Falaye Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruyaw k'olu di aw ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 10 1 20 walima